Angabe Ankante gidi nyoma Alaka jamana sumaya Angabe silame uyo ayetanga Ana sabali sunile ambe alawele namabe aladinana Angabe Ankante gidi nyoma Alaka jamana sumaya Angabe silame uyo ayetanga Ana sabali sunile ambe alawele namabe aladinana الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي على تنوك على بركة كسالي كدولا سون حرمك نوي على كرباي كسي أني نما باكا أنا سمغو بلا جلي أني ما ديوتو نغنيا فكتا جودون سي على كامبي وجمع كلو سلومين في أمبوفو نواتينا أو فنفو ميكان لجي شرف jabaraninka malikono malikoka au bismillah au ka jamuka keren keneka bi ala sona mani kenesanuma mi ambe aka kenani ni asigira be ani keliyami ni islamu ba abarala anfe malikona na keren ala ho conseil islamique ala sona ma anye diwele bla anga jetura ba flama no ankara mo ba flamu nte ma dogole nye malikona na ama folo e ankara mo al hussein jakte mahakilla jamanen kono na fara ko al hussein jakte alete madugule ka fara ankara mo docteur hamza maika ale fanate madugule nye jamanen kono amina kuma femun kan yani andaw ka do alaka wala like ambe kuma duma ukaseka bismillah kuma ani folu la se islam jamama wala me folu ankara mo al hussein jakte assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jallo basiti la ko bashfuita alhamdulillah ani fama ambe alata alhamdulillah basiti la ko bashtena ankara mo dakunya kele foli ka nyasi anfle ba bela jele mani watina jallo ambe ala fufuro ambe barkada alay ambe seri ala kram muhammad kan sallallahu alayhi wa sallam ambe sharif la tv anyim roba Chérif Ousmane Madan Haïdara dans le Haut Conseil islamique numéro Baye des groupements de leaders spirituels musulmans du Mali au numéro en Sardine au Niedjorodo avec Foli Dama Kabalin Mandon Kai Kabarkada Kai Akabaran Kelewna surtout Wati Labana comme l'islam au Bafra Nyoronka Beka do Dakile fait Beka bo Dakile fait projet ni mo kan ka chapeau tiré ay ka fo ka wala mandon temenen ko fe kam l'islam be la jelen fo mon sona ka le ka wori kan jabi ka tuwa ko kan tege di nyoma pour que an se kam l'islam ya ka drapeau korta jamana ngono ka kuna wulo jamana ngono Allah mon ko so an jamana na se ka basigi soro an jamana na se ka hakli sigi soro an bo folidi l'islam be la jelen ma ka au conseil be la jelen fo comme l'islam bela jelen fo ka ni ala fe an jamana ala ka sumaya amin ala ka jamana dum ala ku kambe ya rabbi ala ka jelen to kilima ala ka fitna wala jamana ko amin an se ka fitna min ko be amin ala ku kala kara bayin bonya kam sallallahu alaihi wa sallam ala ka o do ya rabbi an karam do an bi bismillah kene ka ni ala ni kira sonama am soro kana dr hamza maiga assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dakunya kelen foli ka nyasi ala jeba bela jelema docteur mustajalo amara fo ka barkada ka wala mando ka sangani ankara mo Cheikh Hussein jakti aka foli naka nyebla kuma wi ambe foli ni barkada li di Allah subhanahu wa ta'ala la hada beka ala nyana o makojugu ay dina dama dina min kasanu ka teme dina beka dina min kafsani dina be dina min bere jere hera di lafiya di na adama do baraka na wi hera soro bi kuna jasoro bi kisi soro mama wi femo fena ko di kechugo mai jiya fara la harakan dina mi obe dama ala dama kana soro ma se kan no fa ma tora no fe ambo ala info ka barkada katla kan kuna jiya ka kirabo muhammad sallallahu alaihi wasallam
caman a nana ka na laseli kɛ an ma dan o ma a y'a walawala ni baara ni farikolo ye an mago bɛ fɛn o fɛn an ka ɲɛmɔgɔya la i bɛna sɔrɔ alakira y'a misaliw ta a ka sira kɔnɔ a ka sunna kɔnɔ a y'a pratique an ye k'a sababu dira an na ni nin ye ka se diɲɛ wuli ma n'a problème posera nin ye solution a kɛ nin kɛcogo la donc o ye kunnajaba dɔ de ye fɛn dɔ tun bɛ se ka na i bɛna sɔrɔ a dala fɔli de don a ma deli ka waleya mais ale ta ye nin ye a dala fɔra wa a waliyara a misaliya caman bɛ yen donc o exemple ninnu caman bɛ k'an dɛmɛ bi ka kɛ yeelen ye waati min diɲɛ bɛ se ka di b'an bolo an ka taa siraw kan mais an y'a ala fo k'a barikada an masaw an b'u fo k'u barikada k'an karamɔgɔw fo k'u barikada n'an k'an karamɔgɔw diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ de ko don maa o maa bɛ baara kɛ silamɛya tɔgɔ la maa o maa bɛ maala kalan na maa o maa bɛ silamɛya drapeau bɛ maa bolo i b'a kɛ i bɛ niveau la an b'a bɛɛ jate an karamɔgɔ de an ka foli b'a bɛɛ ye an bɛ dugawu k'a bɛɛ ka dugawu ɲini a fɛ kɛrɛnkɛrɛnma an bɛ plateau min kan an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madana Haidara an b'a fo an b'a barikada an b'a fo an b'a barikada nin ye Mali ka chance belebeleba ye surtout an bɛ tile min na diɲɛ min kɔnɔ bi Mali ka chance don Mali ka chance don donja nataw la ka taa se diɲɛ bɛ Mali ka chance don silamɛya yɛrɛ fana ka chance belebeleba don an bɛ ala fo ala min ye Cherif Madana Haidara kɛ silamɛ k'a don silamɛya garijɛgɛ la k'an fana n'a tile bɛn ɲɔgɔn ma an k'a balo ɲɔgɔn ya k'a taama ɲɔgɔn ya k'a baara ɲɔgɔn ya k'a gɛrɛ ɲɔgɔn ya k'a ka miiriyaw ye k'a ka hakili ye ka nafa sɔrɔ a ka ɲɛnamaya la an b'a fo an b'a barikada a bɛ baara min na an bɛ dugawu k'a ye ala k'a fanga se a ye ŋaniya min ta ka diinɛ in sankɔrɔ ya rabbi ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a n'a wasa ala ka baara in ye wa ni ala sɔnna a ma fana jigi ba kan baara in bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ a bɛ sase yɔrɔ la fana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo surtout aw min na khasatan aw bɛ Cherif la ka ɲɛmɔgɔ so fo ka baarakɛla tɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ maa si kɔ an balima minnu fana bɛ yen n'olu k'an su nin waati ni télé in ka don u bɛ k'a su diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka bɛn sama d'an ma ala ka baara ɲɛ bi jahi nabi sallallahu alaihi wasallam ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen o hukumu kɔnɔ yani an ka don baaraw kɔnɔ an bɛ lajɛlikɛlaw ladɔnniya k'a fɔ ko jamukan in n'an ye heure 1 ni miniti 30 k'a la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna nɛgɛjuru sira labila o ye miniti 15 o bɔɲanko la an karamɔgɔ ninnu ka se ka don ka foli k'u ye ka dugawu k'u ye aw b'o o labɛnw sabati ni ala ni kira sɔnna ma n'a waati sera an bɛ sira di aw ma an bɛ sɔrɔ ka na an ka babu kɔnɔna na an bɛna kuma fɛn min kan o de ye bɛn ye wa silamɛ bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛ fɔlɔ fɛn min na o de ye ala ye mun fɔ a la ani ala kira ye mun fɔ a la sallallahu alaihi wasallam o la an bɛna an karamɔgɔ Aluseni Jakite ma an karamɔgɔ bɛn yɛrɛ fɛn jumɛn de don ala ye mun fɔ bɛn na kira ye mun fɔ bɛn na sallallahu alaihi wasallam Jallo an bɛ barika da ala ye silamɛw ka bɛn walima bɛn yɛrɛ de façon générale bɛn ni kelenya adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ jango silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye kuranɛ kalan ka kuranɛ ayaw jateminɛ ka hakili jagabɔ k'a la a bɛ taa wolo ye a bɛ bange ye k'a fɔ ala ye nɛɛma min kɛ hadamaden ye n'a bɛ hadamaden kunnada n'o nɛɛma ye ne de ye nin k'aw ye n ye nin k'aw ye n ye nin k'aw ye nɛɛma tɛ kuranɛ kɔnɔna la ala ye nɛɛma ninnu cité min ka bon ala yɛrɛ ka kuma fɔcogo la ka tɛmɛ ala ye bɛn min kɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔ nɛɛma tɛ yen nɔ n'i ye kuranɛ kalan a b'a f'i ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a bɛ mun d'a kan a b'a f'i ye wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar fa anqadhakum minha jalo ni kuma baye ni kuma baye ala ko ayo tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka ɲɔgɔn minɛ a ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ala ka juruba n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah aw bɛɛ jɛra k'o min fɔ a bɛɛ kana ɲɔgɔn koori o da la a k'o juruba in minɛ a kana fara a bɛ fɛ k'a fɔ an ɲɛna ala kira nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah ani ko minnu bɛ d'a kan olu de ye ala ka juruba ye juruba min ni a bɛ wajibi an kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan an ka juruba in minɛ hali ni différence kɛra ni ɲɔgɔn cɛ an ka miiri cogoyaw la différence mana k'an ni ɲɔgɔn ye an ka faamuya cogoyaw la o kana an bali juruba min ni ala y'o d'an ma n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah juruba ye n'an bɛɛ jɛra k'o fɔ a ye to an bɛɛ ka jɛ k'o juruba minɛ an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ o ye ala ka kumakan ye subhanahu wa ta'ala ka tila ka kumaw fɔ ka nɛɛma a y'o nɛɛma min kɛ hadamadenw ye ka tila ka maaw kunnada o nɛɛma la kuranɛ kɔnɔna la kunnada cogo la i bɛ taa ɲɔgɔn ye kuranɛ si kɔnɔna la
Allahu akbar o b'a yira k'a fɔ hadamadenw ka bɛn u ka kelenya u ka ɲɔgɔn minɛ ja nɛɛma de don nɛɛma min ala m'a ɲɔgɔn di silamɛw ma Allahu akbar silamɛw man ka farati o nɛɛma la tuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ hali k'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullahi dɔw hakili la k'a fɔ mɔgɔ kan ka fɛn fɔlɔ min fɔ mɔgɔ kan k'i dulon fɛn fɔlɔ min na k'o ye o de ye tuma dɔw la n'i ye kuranɛ kalan kuranɛ b'a f'i ye tuma dɔw la bɛn ani kelenya ni ɲɔgɔn minɛ o b'o ɲɛ Allahu akbar o b'o ɲɛ silamɛw ka bɛn u ka bɛn n'u ka kelenya n'u ka ɲɔgɔn minɛ tuma dɔw o kɔnnen don hali ala kelebantiya ɲɛ Allahu akbar n'i ye kuranɛ kalan nabilayi musa ani haruna u ka kisa la nabilayi musa ani haruna tuma min na nabilayi musa taara ala gundu ɲɔgɔnya la a ye bani israilakaw a y'u to nabilayi haruna de bolo i janto n ka maaw la yanni n ka segin ka na nabilayi musa ye su 40 a y'o kɛ ala gundu ɲɔgɔnya la mɛ yanni a ka segin ka na bani israilakaw a ye minnu kalifa a balimakɛ la n'o ye haruna ye olu caman murutila ka bɔ nabilayi musa ka diinɛ la Allahu akbar u ye diinɛ in bila nabilayi musa bɛna waati min na a y'a sɔrɔ a ka maa caman murutira u taara jubato la u ye nabilayi musa ka diinɛ bila Allahu akbar ko in digira nabilayi musa la a nana kuranɛ b'a fɔ cogo min na ghadbana asifa a diminen don a dusu kasilen don a nana ka na a balimakɛ haruna a y'a ta kunsigi ma k'a bongosi minɛ k'a sama ka na e sɔnna nin ka kɛ mun na ka dimini munna e sɔnna n ka mɔgɔw ka fara munna e sɔnna n ka mɔgɔw ka alabato dabila ka taga jubato la munna ye nin kɛ nabilayi haruna y'i kanto musa ma a ko yabna umma la ta'khudh bi ra'si bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'il wa lam tarqub qawli Allahu akbar yakman famiya a ko ne siranga di u ka bɔ diinɛ kan ka bɔ ala kelebantiya kan ka sira wɛrɛ minɛ ne bolo ni e nana don min na e bɛ se k'u lasegin ka na o sira ma e bɛ se k'u lasegin ka na ala kelebantiya ma mɛ n'u farala ka jɛnsɛn ka yɛrɛkɛ ka tila ka segin k'u fara ɲɔgɔn kan o ka gɛlɛn dɛ dusukun ye ɲɔgɔn bila voilà o ka gɛlɛn u ka segin ka fara ɲɔgɔn kan a ko ne siranga de u dusukun kana ɲɔgɔn bila u ka cɛri u ka yɛrɛkɛ diɲɛ kɔnɔna la ni e nan'o la e ka se k'u fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen ye o de ka gɛlɛn Allahu akbar o ka gɛlɛn kosɛbɛ o ka gɛlɛn ka tɛmɛ i k'u kana k'u bila la ilaha illallah musa rasulullahi o kuma fɔli ma donc min ka gɛlɛn kosɛbɛ ne y'o de makara o de ye maaw ka to u jɛlen don u kafolen don u kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ Allahu akbar ni kuranɛ bɛ min fɔ an ɲɛna kelenya kan a ka kan ka ɲɔgɔn minɛ a ka kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma problème minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɛ résoudre ni ala sɔnna a ma ni bɛn bɛ yen ni bɛn bɛ yen nɔ n'an bɛnnen don an bɛ ɲɔgɔn dɔn n'an ɲɔgɔn dɔn min bɛ bɛn min ma an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na an bɛ se ka ɲɔgɔn tɔpɔtɔ cogo min na n'an y'o cogoyaw dɔn an bɛ segin diinɛ ma an bɛ segin ka diinɛ baara ɲɔgɔn fɛ o de ye ayiwa kuranɛ ye min fɔ dakuruɲa kelen na ayiwa bɛn ni kelenya la an ni ɲɔgɔn cɛ la o de ye nin ye alakira bɛ min fɔ ala sallallahu alaihi wasallam o kumaw ka ca alakira bɛ bɛn fɔ ka bɛn fɔ ka bɛn fɔ a b'a fɔ la tabaghadu a bɛ bukhari kɔnɔ a bɛ muslim kɔnɔna la la tabaghadu a kana ɲɔgɔn kɔniya wala tahasadu a kana ɲɔgɔn hasidiya wala tadabaru a kana kɔ don ɲɔgɔn ma o kɔrɔ de ye aw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka ɲɔgɔn minɛ wala taqata'u a kana ɲɔgɔn tigɛsɔnya a kana ban ɲɔgɔn na i ye kuma faamuya wa kunu ibadallahi ikhwana Allahu akbar a ye kɛ ala ka jɔnw ye a ka kɛ balima kelenw ye limaniya balimaya n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah o balimaya a ye kɛ o balimaw ye n'o kɛra a bɛ kɛ maa kɔnɔnjuw ye u b'a fɔ hadisa wɛrɛ la almuslimu akhul muslimu silamɛ balima o ye silamɛ ɲɔgɔn de la yazlimuhu i man k'i silamɛ ɲɔgɔn tɔɲa wala yuslimuhu i man ka ayiwa a labila wala yakhdhuluhu i kan k'a dɛmɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i kuma in faamuya donc silamɛw ka bɛn an'u ka kelenya an'u ka ɲɔgɔn minɛ an'u ka ɲɔgɔn dɛmɛ an'u ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ o ye wajibi de ye ala kɛra ka kumakanw na kumakan ninnu ka ca kosɛbɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ la
la wajibi de an bɛɛ lajɛlen kan tuma dɔ la a wajibiya a faridaya ka bon ka tɛmɛ tuma dɔ hali seli ni sun ni jaka ani hiji kan ala ka faamuya ɲuman na amin an karamɔgɔ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ an bɛ sɛnsɛn ka na an karamɔgɔ docteur i bɔra ka an karamɔgɔ ka kuma lamɛn sisan jidini jumɛn b'i bolo ka da ala k'a sara hɛrɛ la a bɛ segin kuma an bɛ segin min ma n'a fɛ Cheikh Aluseni min fɔ aya in y'a daminɛ ko wa'tasimu bihablillahi a y'a daminɛ n'o ye a ye fɛn ba fila de fɔ diinɛ in bɛɛ lajɛlen sinsinnen don de kan a bɛɛ bɛnbagaw ka fɔlɔ ma ko kalimatu tawhidi a filanan ko tawhidul kalima kalimatu tawhidi n'o ye la ilaha illallah ye a fɔli a n'a waleyali ani k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen orienté ka bɛn la ilaha illallah ma sabula ni ko la ilaha illallah o ye ala dɔnni ye ani ala batoli ye o ti ɲɛ i ka kira dɔn ka da kira la ka sɔn kira ye o bɛɛ lajɛlen bloc kelen o bɛɛ bɛ don la ilaha illallah kɔnɔ n'o ye kalimatu tawhidi ye o diinɛ ye min ye la ilaha illallah fɔli n'a waleyali ka baara kɛ n'a ye ka siran ala ye k'i ka ɲɛnamaya d'a ma a n'a filanan ye kalimatu tawhidul kalima ka silamɛw bɛɛ lajɛlen kan bɛn juruba kelen na ni k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ k'u kɛ hami kelen k'u kɛ ŋaniya kelen k'u kɛ diinɛ kelen k'u kɛ kuntilenna kelen ye donc fɛn bɛɛ base ni nin fila kan donc n'a y'an base cogo o cogo kalimatu tawhidi kan ni tawhidul kalima tɛ mɛrɛ kan ka diinɛ t'an bolo fu de don n'a nana fana tuguni n'a y'an base fana tawhidul kalima de fana kan o fana tɛ se ka kɛ cogoya si la ni tawhidi fana t'a kɔrɔ fo fɛn dɔ de bɛ min b'an bɛn fana o de k'an kala ɲɔgɔn na ni base dɔ tɛ yen min b'an bɛn k'an kala ɲɔgɔn na dɔrɔn bɛn tɛ se ka kɛ bɛn sabatilen ye garantie tɛ bɛn kɔnɔ donc n'an ye ala ka kileban tɛ o de bɛna don bɛn kɔnɔ ka fanga di bɛn ma ni ka bɛn sabati ka bɛn kɔrɔsan ye ni ka bɛn kɛ bɛn nafama ye bɛn sankɔrɔtalen ye min bɛ duni a bɛ jidi don bɛɛ donc ala y'o min d'a ma kuranna kɔnɔ an k'an bama nin ma kosɛbɛ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam Cheikh da sera a ma i b'a jateminɛ a nalen Madina a ye baara fɔlɔ min kɛ Madina silamɛya baara min na daminɛ a daminɛ cogo ɲuman na ka société niveau minɛ a ye baara fɔlɔ min kɛ o de ka bɛn don a ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye bɛɛ bɔ diɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɔra muhajiri minnu bɔra Maka olu ye hijira kɛ ka na Madina u nana Madina ka misɔrɔ ko ansɔru a y'a essayé ka ninnu bɛɛ lajɛlen kala ɲɔgɔn na a tun bɛ muhajiri kelen ta ka ansɔru kelen ta k'u kala ɲɔgɔn na e ni karisa aw ye badenmaw ye aw ka kɛ i n'a fɔ ba kelen fa kelen aw ka ɲɔgɔn minɛ aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ aw ka ɲɔgɔn sɛbɛntiya n tɛna don tariku la a kuma ka jan kojugu ansɔru minnu bɛ yen n'olu ko ko muhajiru ma n bɛ n ka du d'i ma n bɛ n ka foro tila ni ɲɔgɔn cɛ n ka jago kun n b'a kɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se n furumuso ma n bɛ dɔ fana labila i k'a lajɛ min ka di ye u ka furu e fana ma samiya badiya kosɔn misali don min diɲɛlatigɛ bɛɛ kɔnɔ adamadenya tariku bɛɛ kɔnɔ i tɛ se ka ɲɔgɔn misali ɲuman ye adamadenya dafali na ani kɔnɔngɛlɛya la ani bɛn sira matama na i tɛ se ka ɲɔgɔn ye fiyewu fiyewu a nana ka na mun kɛ a y'a sɔrɔ Awusu ni Khazaraju fana bɛ yen olu fana bɛ Madina sigibaa kɔrɔ don juguya bilen de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ san o san u bɛ kɛlɛ de kɛ dɔrɔn ka kɛlɛ bagaba ɲɔgɔn ma ni dɔ sera dɔ sɔrɔ kɔrɔ u bɛ se ka lafiya bɔ ka juru sɔrɔ bɛ sɔrɔ ka daminɛ tuguni san bi caman kɛlɛw bɛ yen Alakira nana min kɛ sallallahu alaihi wasallam a ye ninnu bɛɛ lajɛlen kala ɲɔgɔn na ka bɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ma da o ma fana tuguni maa wɛrɛ minnu bɛ dugu kɔnɔ n'u dugu sigibagaw don nka olu tɛ diinɛ kelen ye mais i bɛ se k'a fɔ k'u bɛɛ dugu kelen ye u bɛɛ jamana kelen ye n'o ye yahudiya jɛkulu minnu tun ye a ye ninnu bɛɛ lajɛlen fana ni silamɛw fana kala ɲɔgɔn na dugu sigili hukumu kɔnɔ an bɛ se ka sigi ka cogo la a bɛ diya an na cogo min bɛn kɔnɔ ɲɔgɔn kɔrɔsi kɔnɔ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ ɲɔgɔn gasisi kɔnɔ hakɛw makarali kɔnɔ a ka kɛ bɛn maa si kana baga mɔgɔ si ma maa si kana mɔgɔ tɔɲɔ donc min kɛra Alakira sallallahu alaihi wasallam pratique ɲumanw de k'an ye k'a misaliw d'a ma waati bɛɛ k'a fɔ nin koba ye yalo kuma dɔ bɛ Alakira ka hadisa la kuma ba don dɛ ni ne ye kuma ye tuma o tuma n fari kan ci bi cɛ a ko aw t'a dɔn sahabaw aw t'a to ne k'aw kibaruya fɛn na fɛn min n'o ka fisa Ala yɔrɔ ka tɛmɛ aw ka seliw kan wa a ko fɛn min ka fisa Ala yɔrɔ ka tɛmɛ aw ka sunw kan wa a ko fɛn min ka fisa Ala yɔrɔ ka tɛmɛ hali jihadi kan k'aw ka taa ni jugu di ɲɔgɔn kɛlɛ Ala ka diinɛ de nɔfɛ u bɛ k'aw faga aw fana b'u faga Ala ka diinɛ nɔfɛ ko fɛn dɔ bɛ min ka bon nin bɛɛ ye o don sahabaw ma wɔrɔ u y'u da waga de u kabakora e fɛn jumɛn bɛ an bɛ seli bɛn min ka bɛn an bɛ ka seli an bɛ ka sun an bɛ ka jihadi kɛ an bɛ ka nin kɛ ja fɛn dɔ bɛ diinɛ ko halisa anw tɛ min dɔn k'o de ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen Ala ko hasi k'a bɛ yen kɔlɔ ye mun ye ko islahu zati bainikum aw yɛrɛ cɛ bɛ na o kan bɛn quoi o de ka ɲi quoi cɛli bɛ fɛ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ tuma o tuma a y'a datugu a ye fɛɛrɛ ɲini a na a ka se ka kɛ ɲɛli ye aw cɛni a y'a kunbɛn pour que a kana waranga ka taa yɔrɔ wɛrɛ la mais Ala y'o fɔ Alakira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam waati min ja mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ nin koba de ye diinɛ kɔnɔ ja Ala bɔtɔw la belebeleba fara de ye min ye maa ka taama ka bɛn ɲini i balima silamɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɛn ba don min bɛ adamaden gɛrɛ Ala la ka se ka walijɛ place sɔrɔ ka maaɲumanya place sɔrɔ i bɛna sɔrɔ i tɛ k'a sɔrɔ ni seli i tɛ k'a sɔrɔ ni su i tɛ k'a sɔrɔ ni jihadi i bɛ k'a sɔrɔ ni mun de dɔrɔn bɛn ma taama ni ani bɛn baara kɛli silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o
o ko belebeleba ye diinɛ ye min fɔ an ɲɛna donc kɔfɛ n'i y'a jateminɛ Jalo o bɛn min filɛ nin ni alakira sallallahu alaihi wasallam y'a sara taama alakira y'a jira hali ni an ni jahiliw ni ɲɔgɔn cɛ an ni kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn ko bɛ an kana ban pewu fo an ka bɛn ɲini n'o ye an ka bɛn ɲini n'o ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a to a ka Maka sigi la yanni kiraya yɛrɛ ka na riwaya nana ye k'a fɔ k'a sɔrɔ alakira si bɛ san mugan na waati Makakaw ye bɛnkan dɔ tunu tɔgɔ fɔ ko Hilful Fuduli o dɔ y'a sɔrɔ dɔ de bɔra Yemen kana jagokɛla don a bɔra kabila ko Zubayr ka don ale nana Maka kana feereli kɛ Makaka dɔ ma Makaka ye duguleya jira la k'a ka marchandise minɛ k'i ban k'a sara fana a y'i makasi bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a b'a ka wari ɲini a m'a ka wari sɔrɔ a ko n'i tɛ wari sɔrɔ sa n ka minɛn kɔni di yan sa n ka yɛrɛ sɔrɔ o fana ma se ka kɛ a taara makasi mɔgɔ k'a ye n dɛmɛ ko n ka minɛn bɛ karisa bolo n ka hakɛ b'a bolo olu bɛɛ ko k'an bɛ siran karisa dɛ ko fitina mɔgɔ don baasi mɔgɔ don ko maa kasi gɛlɛn don dɛ an tɛ fɛ k'an da don problème na olu ko k'i yɛrɛ ɲini ka nin ko ye k'a to yen a taara ka taa maaba dɔw fɛ ka taa f'olu ɲɛna olu fana nana ka na yɛlɛ k'olu kan ka Makaka bɛɛ lajɛlen wele ko ayiwa k'a ye n'an ka bɛnkan dɔ sigi aw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ye jumɛn ye an ka bɛn a kan k'a fɔ maa tɛ tɔɲɔ an ka dugu kɔnɔ tuguni an k'o kɛ bɛnkan ye bɛnkan ye an ka baara kɛ laadiriya ani adamadenw ka hakɛ ka sabati an ka dugu kɔnɔ an k'o kɛ i kɛra dugulen o i kɛra dunan ye o tɔɲɔni kana k'an ka dugu kɔnɔ bɛɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ donc Hilful kɛra Hilful Fuduli ye alakira tun bɛ san 20 na o don sallallahu alaihi wasallam a kɛra a ɲɛna a diyara ye silamɛ nana ka na fanga sɔrɔ ka barakata waati min a seginna histoire kan don dɔ a ko ne welela ka taa Abdullah bin Jadaan ka so bɛn dɔ nɔfɛ ko la ani taasira ɲuman dɔ matarafali la a ko k'o diyara ne dɛ ko hali bi silamɛ la ni wulila ka taa o ɲɔgɔn ma ni kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ n pɛrɛlen don ka taa n bolo d'u ma n ka se k'o baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc nin bɛɛ bɛ mun kɔfɛ k'a fɔ ko bɛn ye koba de an ka diinɛ kɔnɔ ala bɔtɔw la belebele don ala ka laɲini belebele don o de y'a to tuma o tuma ni ala ye bɛnko kuma fɔ a bɛ takwa ko kuma fɔ ka taa ma fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum a ye siran ala ye siran kɛ sababu ye walasa aw ka se ka bɛn don aw ni ɲɔgɔn cɛ a ye sa dhatu baini fɔ yɔrɔ dɔ kuma bɛ taa kuncɛ takwa la n'a ma takwa bila ɲɛfɛ a bɛ takwa bila kɔfɛ donc k'a jira k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka siran ala ye ka ala yɛrɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka koba dɔ kɛ ka ala ɲini n'a ye bɛn ye wala belebele dɔ de ye quoi an bɛ se k'o min kɛ ka se ka ala sɔrɔ donc bɛn ye fɛn ye fɛn min an kan ka a baara matarafa kosɛbɛ an bɛ taa min kɛ ala bɔtɔ tɔw la an bɛ taa min kɛ ala wele tɔw la ne fɛ walahi bɛn y'a sira surun dɔ ye n'an y'o kɛ dɔrɔn an bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ nin yɔrɔ min ka bon fo k'a fɔ k'a ka bon an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka bɛn dɔ san ala ko duwawu minɛ an bɛna an ka kuma ɲininkali filanan min na o de ye an karamɔgɔ Alseni ne ko bɛnbaliya in o a sababu jumɛn de don parce que n'i y'a ye an bɛ nin kuma na bi an ka jamana bɛ a gɛlɛya kɔnɔna na silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ hali jamanadenw yɛrɛ tuma dɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya sababu ye jumɛn ye Jalo an bɛ ala fo bɛnbaliya sababu ka ca an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ jamanadenw fɔlen no ɲɔgɔn kɔ tuma dɔw la diinɛ pratique la diinɛ baara kɛli la o b'a la fɔɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ kun caman b'a la a kun belebele dɔ ye fɛn min ye e ye kalan kɛ Iran jamana kan ne ye kalan kɛ Saudiya jamana kan n ye kalan kɛ Misira jamana kan e bɔra Iran jamana kan i ni dɔnni dɔ nana ka bɔ yen ni dɔnni dɔ bɔra Misira jamana kan ne ni dɔnni dɔ bɔra Saudiya jamana kan bɛɛ bɛ fɛ ka na k'a jira k'a fɔ ne ni min nana o de ye silamɛya gɛrɛgɛrɛ ye n bɛ bɛɛ wele ka na o silamɛya ma donc o différence min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka dɔnni tayɔrɔw la o kɛra maaw ka silamɛya pratique fɔnko ɲɔgɔnya sababu belebeleba dɔ ye Allahu akbar Jalo o ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min n'a donnen don an ka silamɛya la an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ mais gɛlɛya min don a bɛ se ka gérer ala kɛra bɛna don min na sallallahu alaihi wasallam a taara Madina don min na Hamza da gosira kuma la sisan nɔ a nana sɔrɔ yahudiyaw bɛ Madina olu ka diinɛ b'u bolo mushrikiw bɛ yen nɔ olu ka alabato cogow b'u bolo silamɛw bɛ yen nɔ olu fana ka alabato cogow b'u bolo alakira nalen sallallahu alaihi wasallam n'a ye Madina limite kɛ k'a ban maa min bɛ nin dugukolo in kan an b'o wele ko Madinaka ka Madinakaw k'olu lakodɔn tuma min na alakira y'o kɛ sallallahu alaihi wasallam a ye Madinakaw fara ɲɔgɔn kan a Madina lajɛ o mushrikiw tun b'a la don yahudiyaw tun b'a la don silamɛw tun b'a la don Madina ka muso dɔ ka sokɔnɔna la ka sigi ka kuma ka charti dɔ sɛbɛn Madinakaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'o wele ko Madina sigikan hali n'an tɛ diinɛ kelen na nka an kan ka se ka bɛn
ka sigi ɲɔgɔn ka jamana kelen kɔnɔna la an bɛɛ tɔgɔ ye ko jamanaden a y'o sariti min kɛ u b'o de wele ko wathiqatul madina o de kɛra madina sigikan ye malgré que mɔgɔw ka diinɛ tɛ kelen ye malgré que mɔgɔw ka faamuya tɛ kelen ye ala ko la malgré que mɔgɔw ka alabato cogow tɛ kelen ye malgré que mɔgɔw ka kabilaw tɛ kelen ye u bɔfɛnw tɛ kelen ye mais ala kɛra ye sigikan ɲɛnɛman dɔ sɛbɛn madinakaw ye madinakaw sigira o sigikan kan u sigira bɛn kɔnɔ ka sigi kelenya kɔnɔna la fo maa min nana janfa kɛ don min na o janfa kan ka kunbɛ cogo min na o kunbɛra o cogo la anw fɛ yen nɔ jamana maaw bɔra fan caman fɛ ka na ni diinɛ faamuya caman ye faamuya caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la o kɛra fɛnkɔ ɲɔgɔnya sababu belebeleba dɔ ye mais o man k'an bali ka bɛn k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ala kira sera ka diinɛ wɛrɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kabila wɛrɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan minnu tɛ diinɛ kelen na ka sigikan dɔ sɛbɛn u ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛn o sigikan kan ka balo ɲɔgɔn kan o sigikan kan ala kira sera k'o kɛ diinɛ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ jalo anw silamɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ anw tɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan an kan ka se ka sigi ɲɔgɔn kan an kan ka se ka ɲɔgɔn minɛ an kan ka se ka ɲɔgɔn tɔpɔtɔ an kan ka se ka ɲɔgɔn ŋɛɲɛw kun an kan ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kan ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ŋaniyaw jɛra n'an bɛ ala ko de la an bɛ ala kira ko de la sallallahu alaihi wasallam an kan ka se ka bɛn donc bɛnbaliya sababu a belebeleba ne b'a segin fɛn min ma o ye nin yɔrɔ de ye nin yɔrɔ b'a la hadamadenw fana tuma dɔw la ŋaniyaw ma jɛya alabatow la ŋaniyaw ma jɛya o ye bɛnbaliya sababu ye o ye fɛnko ɲɔgɔn sababu belebeleba dɔ ye a sababuyaw ka ca mais nin de y'a la belebelebaw ye ala ka faamuya ɲuman di an ma inshallah docteur i ye karamɔgɔ Aluseni kosɛbɛ ale ko n'i y'a jateminɛ ko an bɛ taa kalan minnu kɛ kɔfɛ ka na bɛɛ nin bɛ taa Iran nin bɛ taa Misra nin bɛ taa Saudiya bɛɛ nalen bɛɛ b'a fɔ ko f'ale ta de ka pratiquer jala min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ kuma in faratima yɔrɔ de ye min maa ma kan k'i ka diinɛ feere o parce que e b'i ka diinɛ feere fɛn o fɛn na o ye wari de o dan ye diɲɛ de ye e bɛna waati min kɛ kaburu kɔnɔ e bɛna waati min kɛ lahara wari ko tɛ yen sanu ko tɛ yen ne ye ka diinɛ feere ka ban dɔrɔn o kɔrɔ k'a fɔ i ka jago de tiɲɛna lahara de kɔ i ni fu de taara lahara dɔrɔn ne ka taa kalan kɛ jamana dɔ la jamana kan ne ta komi ne la baara ka sukaro di yan ka n bila condition dɔ la ko n ka miliya dɔ fɔ ne yɛrɛ ka kalan ni n ka faamuya ni n ka recherche taara jira n na k'a fɔ min k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ni ko dɔ min kalan min ye m'o de kɛrɛfɛ de ye n ka jamana ka n ka jamana makara min da ka di n ka jamana na min da ka di n ka jamana silamɛw la n bɛ taa n'o ye n bɛ bɔ jɔnya kɔnɔ n bɛ bɔ mɔgɔw nɔfɛ mɔgɔya kɔnɔ n bɛ baara kɛ baara cogoya dɔ la cogo min bɛ se ka min répond ala yɔrɔ lahara alikama jɔdon don min wari tɛ yen sanu tɛ yen jigiya si tɛ yen fo baara ɲuman dɔrɔn o lahalaya kɔnɔ mɔgɔw sɔrɔla jamana in kɔnɔ minnu ye kalanw kɛ u ye kalanw kɛ ka faamuya dɔw sɔrɔ an t'a fɔ ko mɔgɔ kalannen don mais mɔgɔ kalannen don dɔnnibaga tɛ kelen ye taara kalan kɛ n'i kɛra dɔnnibaga ye faamuya sɔrɔ tɛ kelen ye u nana ka na baara ninnu don ɲɔgɔn na ka bɛɛ bugɔ ka don ɲɔgɔn na nin bɛ kuma min fɔ ne b'a dɔn e ye tiɲɛ de fɔ ne b'a fɔ la la parce que ne cilen don ko n ka ci wɛrɛ fɔ min tɛ e ta ye ne cilen don ko kuma wɛrɛ fɔ min tɛ Cheikh Aluseni ta ye donc ne bɛ bila e la k'e ka kuma lagosi ni ale to ka kuma lagosi an bɛ to ɲɔgɔn na an bɛ to jaabi la an b'a bɛɛ fɛrɛ k'i ɲagami ka di silamɛw ma o y'a kun dɔ ye vraiment o y'a kun dɔ ye o kun ye en tant que an ma se ka solution sɔrɔ an ka diinɛ tigiya la k'an ka diinɛ tigiya ka kɛ anw yɛrɛ ta ye ka bɔ mɔnɔfɛ mɔgɔya la vraiment n'an ma solution sɔrɔ la o problème min vraiment a bɛ se ka démarrer ka waati kɛ parce que mɔgɔw y'u bolo siri diinɛ na olu bɛɛ yirimanw siri diinɛ na olu ka mɔgɔw n'u ka bonya n'u ka sɔrɔ siri diinɛ na min kɛ ka bɔ kɔfɛ ka mɔgɔw bolo donc kɔfɛ mɔgɔ fana y'an kɛ i n'a fɔ den nin de u bɛ k'a manipuler quoi cogo min ka d'an ye quoi donc o kɛra faratiba ye a filanan fana ye min ye i bɛna sɔrɔ tuma dɔ diinɛ yɛrɛ kɔnɔ nasi dɔw bɛ yen hadisa kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ a faamuya tuma dɔ o kɛra faamuya i bɛna sɔrɔ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ faamuya la n'an fɔra ɲɔgɔn faamuya la e b'a pratiquer ni cogoya dɔ ye nin b'a pratiquer ni cogoya dɔ ye nin b'a pratiquer ni cogoya dɔ ye mais an m'o ta bi an y'o sɔrɔ sahabaw fɛ an y'a sɔrɔ imaw fɛ n'o ye mazahabu ɲɛmɔgɔw ye a sɔrɔ olu fɛ donc olu ye baara kɛ n'o min ye an fana nana o tiɲɛ min ta o fɛ k'a sababu kɛ dɔrɔn khilafatu dɔw don n'u ɲɔgɔn cɛ kuma yɛrɛ fɔ cogo la ni kuma na cogo la ni nasi na cogo la donc o nana kɛ gɛlɛya fana ye an ni ɲɔgɔn cɛ an nana ka na problème ta problème kɔrɔ ye san ba kelen problème ye k'a bolo an ni ɲɔgɔn cɛ ka gɛrɛntɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ wala tunu maakɔrɔ min ni ɲɔgɔn cɛ olu ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ u fɔra ɲɔgɔn kɔ faamuya la mais u dusu ma fara u dusu ma fara olu ka baara kɛ o y'a kun dɔ ye a kun wɛrɛ ye min i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ ko ni dɔw de bɛ anw yɛrɛ ka société kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sama min na o ko ni min n'a sɔrɔ ko baw tɛ fiyewu an k'a jateminɛ sisan jamana in kɔnɔ 31 ka se e jala b'a fɔ ne b'a fɔ ko 31 fêteli foyi t'a la e kana k'a fɔ ko 31 fêteli ni mɔgɔ min y'a kɛ i ni siriku de ye ko ni siriku jumɛn bɛ ɲɔgɔn ka sira la ko ni siriku jumɛn bɛ ka ɲɔgɔn sira la u ma surunya ka kɛ siriku a ma surunya ka kɛ siriku ye ne e ko k'i b'a fêter tabarakala fêter
fêter ni ko kita fêter ay kana fêter a bara problème si te on a ɲɔgɔn ko ninnu an bɛ se k'o ta k'o don diinɛ kɔnɔ k'a dɔn akida kɔnɔ ka mɔgɔ don diinɛ nana ye ka mɔgɔ bɔ diinɛ nana ye donc o ye damatɛmɛ dɔ de ye n'o bɛ anw yɛrɛ ka laadaw kɔnɔ an ka sigidaw kɔnɔ o ye problème ba dɔ ye a problème dɔ ye min sisan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn dɔw la silamɛw ka kuma u b'a fɔ ko mɔlulu fitiri ka ɲi wa mɔlulu fitiri ma ɲi wa a bɛnnen don a bɛnnen tɛ wa san o san n'a nana an bɛ tila ka problème wuli tuguni ka ɲɔgɔn jaabi a bɛ dɔ de fara an ka farafaraliw kan e n'i ka jama don nin n'a ka jama don nin fana n'a ka jama don nin n'a ka jama don donc jama in bɛ ko don ɲɔgɔn na ka taa o bɛ kɛ ko minnu b'an fara ɲɔgɔn kan an ka hami n'o ye i bɛna sɔrɔ an bɛ taa ko dɔw nɔfɛ ko dun kɛli n'i y'a to yen a tɛ foyi tiɲɛ i ka diinɛ na nka n'i y'a kɛ i n'a baraji sɔrɔ i n'a nafa sɔrɔ donc n'a ɲɔgɔn ko don o b'a ni ɲɔgɔn cɛ o n'a ɲɔgɔn caman mais a kunba yɛrɛ min jɛlen b'a dɔn dɛ ɲɔgɔn juguya ni hasida min bɛ adamadenw dusukun ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma en tant que an b'an dusukun furakɛ de an b'an ŋaniya ɲumanya sɔrɔ an b'an diinɛ Cheikh Al-Hussein n'a fɔ cogo k'an diinɛ ɲɛ Ala ye dɛ o problème bɛ yen yɔrɔ ne ye ɲɛmani dɔ sɔrɔ ne bilala la kɛ hasida Cheikh Al-Hussein bɛ lahala la n'o ma diya ne ye ne bɛ wuli ne a ye bila compte la min b'i ka bila nin compte la nin fana b'i bila ka bila nin compte la an yɛrɛ dama bilalen ni ɲɔgɔn na ten mun fɛ dɔrɔn diɲɛ nɔfɛ ko ani ye cogo kɛlɛ ko ani karisa ye nin na karisa ye na karisa na Ala ye tilaliw kɛ ka bɔ jalo o to yen cɛ ka baara sɛbɛn man fɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ lahara fila dɔ kelen don ni Ala y'a fila bɛɛ d'i ma sara tan fi dunya fil akhirati sara tan o kaɲi n'a ma d'i ma kana se ka fɛn dɔ lahara ta kɔnɔ ni ma diɲɛ ta sɔrɔ ni fɛn dɔ lahara la a bɛ fɔ de ma kasara dunya wal akhirati zalika huwal khusran mubin diɲɛ tiɲɛni bolo lahara tiɲɛni bolo e b'i yɛrɛ bila mɔgɔw la ka mɔgɔw nani ka mɔgɔw dɔgɔ i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi i bɛ ka radio min ka karisa kan i bɛ ka kɛlɛ ni karisa kɛlɛ ni wallahi diinɛ ko kɛlɛ tɛ wallahi Ala ko kɛlɛ tɛ kira ko kɛlɛ tɛ diɲɛ nɔfɛ ko don donc fana ye problème tɔ compliqué ani ɲɔgɔn cɛ ka taa n'a ye ani misala dɔ bɛna f'i ye moriya bɛnnen don wa moriya bɛnnen tɛ n'i ye moriya kɛ i tɛ kafira aw minnu bɛ moriya kɛ aw tɛ silamɛ ye minnu ko b'a kɛ olu de sunamɔgɔ olu de salafimɔgɔ ye olu de nasimɔgɔ ye donc nin n'a ɲɔgɔn ko dɔw bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'u fara kana sɔrɔ ni yɛrɛ tɛ ko yɛrɛ kunba yɛrɛ ye diinɛ yɛrɛ nana laɲini min kama dɛ kana sɔrɔ nin to yen donc nin de kɛra an problème sisan k'an compliqué an bolo sisan donc an tɛ se k'a faamuya cogo la f'an ka segin de tuguni nin fɛn minnu filɛ nin ye anw yɛrɛ ka segin ka hakili jagabɔ k'a la min ko k'a ɲɛlen don a ma ɲi an k'a fɔ munna a ma ɲi min ko k'a ka ɲi i ka dalili min ye au moins n'an ye ɲɔgɔn faamuya an b'a dɔn k'a fɔ e bɛ ka min kɛ jalo i tɛ kunfɛ mɔgɔ bɛ ka kɛ dalili dɔ kan hali ni ne Hamza ma sɔn i ka dalili n b'a dɔn k'a fɔ i m'a kɛ kunfɛ Cheikh Al-Hussein bɛ ka min kɛ dalili bolo a kɛli la hali n'a sɔrɔ ne ma sɔn a ka dalili ma a ka dalili ka fɛgɛ ne bolo dalili b'a kɛ ne fana bɛ ka min fɔ ne fana tɛ ka kɛ kunfɛ mɔgɔ ye n'an ye ɲɔgɔn dɔn a bɛ na ni fɛn dɔ u b'a fɔ ma ko tolérance ani ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn k'a fɔ an tɛ k'an kunfɛ baara kɛ diinɛ na an bɛ ka baara kɛ k'an sinsin fɛn dɔ de kan mais an ma bɛn o fɛn ninnu kɛnɛya n'a kɛnɛyabaliya kan donc o b'a to an ka ɲɔgɔn mago to ko ninnu kɔnɔ donc ça c'est très important an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko ninnu kɔnɔ donc nin de ye ko ye ko min bɛ silamɛw fɔ ɲɔgɔn kɔ ɲɔgɔn juguya ni ɲɔgɔn kɛlɛ ani aspect min bɛ yen n'o b'an fɔ ɲɔgɔn kɔ maa wɛrɛw fana bɛ yen tuguni minnu ye silamɛ jugu ye olu fana bɛ fɛ ani ka dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kɛnɛmamɔgɔ dɔw fana ye kana sɔrɔ silamɛw yɛrɛ fana tɛ olu fana bɛ na ni farafarali silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka hakililaw cɛ u ka laɲini bɛɛ lajɛlen ye min ye jamana ka bɛn diɲɛ kɔnɔ silamɛya ka buruja silamɛya ka tiɲɛ kana sɔrɔ garanti si t'an na an bɛ se ka ɲɛnamaya sauver ni min ye k'a makara ni min ye donc olu sago ye min ye k'an don u sago dɔ fɛ u b'an don donda fɛ min ka d'u ye u b'an ka ɲɛnamaya kɛ u sago ye u b'an ka nafolow ta u b'an ka dugukolo ta an bɛ kɛ mɔgɔ ye dɔrɔn an bɛ ka bɔ olu fitina kɔnɔ an bɛ ka baasi kɔnɔ olu b'an to fitina n'o baasi ninnu kɔnɔ sisan k'u mago ɲa an na k'u mago ɲa an ka jamana na ka tɛmɛ ni wɛrɛ ye donc jugu ka fɛɛrɛ jugu o fana b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ n'an silamɛw ma faamu n'u b'a ta k'a maripiri n'olu bɛna don jamana jumɛn u b'a la jamana kulu min ka ca fanga bɛ kulu min na donc u bɛ commencer k'o kulu de gosi k'a kari ka bin ka kulu de kun kari ɲɔgɔn na n'o kɛra dɔrɔn kulu in fanga bɛ ban Ala ye min fɔ wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum Ala ko k'aw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ aw kana ɲɔgɔn sama kɛ ka fɔ ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra dɔrɔn a ko k'aw bɛ échouer aw tɛ se ka foyi ɲɛ tuguni aw tɛ se ka foyi dilan tuguni aw tɛ se ka ko si ɲɛnabɔ tuguni a ko fanga min b'aw la barika min b'aw la o bɛ sama ka bɔ la de o bɛ taa de ka bɔ o la donc nin de ye problème ye min bɛ jamana kɔnɔ de ka silamɛw kɔ dɔ la mais hakili la tan ko sɛbɛmanw tɛ parce que diinɛ yɛrɛ lasili ɲani diinɛ yɛrɛ tulomaw ye min ye a to u kan fewu a bɛ ko wɛrɛ de ka min bolo faraw ye quoi min farama yɔrɔ ye quoi o de y'a to ko b'a fɔ ko sɛbɛman tɛ quoi a solution ka di kosɛbɛ fo k'a fɔ k'a solution ka di mais bi charte an ŋaniya ka ɲɛ Ala subhanahu wa ta'ala an ka diinɛw gɛn ɲɔgɔn ye an ka silamɛya faamu an ŋaniya ka kɛ silamɛya la baarali fana ye n'o kɛra b'a ka nɔgɔ Ala fɛ ni Ala sɔnna Ala ka an dɛmɛ o kɛli la inshallah an karamɔgɔ Al-Hussein to babu in kɔnɔna na an b'a mɛn karamɔgɔw da k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnya in yɛrɛ Ala ka fɛn bilalen de don ko Ala b'a fɔ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ silamɛw tɛ to u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fana kɛra Ala hinɛra mɔgɔ min na yalima n'i y'o kuma fana lajɛ est ce que o fɔɲɔgɔnya min Ala bɛ k'o fɔ ani an bɛ nin fɔɲɔgɔnya min na kelenw de don wa bawo o tɛ kelen ye Jalo an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na o bɛ komi yiri ju yɔrɔ o kɔni ye kelen de ye
mais yiri ju la i b'a sɔrɔ bolofaraw caman b'a la branche caman bɛ bɔ yiri la o branche minnu bɛ bɔ a la ça c'est naturel o ye naturel ye mais yiri juba kɔni o de ye yiri yɛrɛ lasili ye yiri jɔlen b'o de kan an ka ɲɔgɔn minɛ o la an k'o préserver an k'o conserver an k'o kɔlɔsi tiɲɛni kana don o la o ye an bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye silamɛya de y'an ka yiriba ye mais bolofara minnu bɔra a la adamadenw ka kalan niveau tɛ kelen ye adamadenw bɔra biya mun kɔnɔ u bɔra environnement minnu na olu tɛ environnement kelen ye adamadenw ka culture tɛ kelen ye adamadenw ka faamuyaw tɛ kelen ye adamadenw ka cogoyaw tɛ kelen ye adamadenw ka intelligence tɛ kelen ye i tulo bɛ kuma in na o bɛɛ lajɛlen b'a to adamadenw tɛ se ka bɛn faamuya kelen kan silamɛya bolofaraw la o de ye bolofara caya kun ye kuma in laɲini y'o de ye fɛn dɔw bɛ yen nɔ adamadenw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ i ye kuma in faamuya aya kelen faamuli la aya min n kan tɛ aya minnu bɛ kuma silamɛya lasiliw kan aya minnu bɛ kuma silamɛya bolofaraw kan hadamadenw ka faamuya bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a la par exemple imam Malik tuma min na a tun bɛ yen dɔw ko Abu Ja'far al-Mansur don a nana Maka ka imam Malik sɔrɔ yen nɔ a ye Malik ka Muwatta a y'o kalan o sɔrɔ a kun nana hiji la a ye Muwatta kalan a y'a ye k'a fɔ silamɛya vraiment caman bɛ nin kɔnɔna la a ko imam Malik ma a ko i ka Muwatta nin n b'a ta n b'a dulon alikaba la n b'a ɲini sɛbɛnnikɛlaw fɛ u k'a sɛbɛn k'a caya hijijɛ minnu bɛ na u segintɔ bɛɛ ka segin ni dɔ ye ka taa n'a ye i ka yɔrɔ la an fɛn fɛn fɔra silamɛya la an k'a bɛɛ bila an ka baara kɛ ni e ka mazabu ye dɔrɔn imam Malik ko non ko ka gɛlɛn ale kɛra ka sahabaw carinna u taara fan caman fɛ yanni ne ka kitabu in ka sɛbɛn donc a to yen nɔ min ye min faamu cogo min na i ka baara kɛ ni o ye min ye min faamu cogo min na k'a sɔrɔ lasili tɛ dɛ bolofaraw la min ye min faamu cogo min na bɛɛ to i ka baara kɛ ni ta ye o ye imam Malik kelen a ka kalanden n'o ye imam Shafi'i ye imam Shafi'i ye kalan kɛ imam Malik fɛ a y'a ka taabolo ta ani imam Malik ka faamuya ma kɛ kelen ye masala caman na ale kɔfɛ a bɔlen kɔfɛ imam Malik fɛ yen nɔ n'a taara Bagdad a ye faamuya dɔw sɛbɛn u b'o wele k'a ka madhabu a bɔlen Bagdad ka segin ka na Misira jamana kan a ka faamuya yɛlɛmana a ye madhabu kura sɛbɛn mais nin bɛɛ kɛra silamɛya bolofaraw de la a ma kɛ silamɛya lasiliw la silamɛya lasiliw ye fɛn jumɛnw ye seli yɛlɛma t'o la sun yɛlɛma t'o la hiji yɛlɛma t'o la jaga yɛlɛma t'o la an b'an sin kɔrɔ ma o ye lasili dɔ ye kuranɛ yɛlɛma t'o la mais masala dɔw bɛ yen nɔ bolofara masala dɔw don mɔgɔw hakili bɛ se ka yɛlɛma hali maa kelen hakili bɛ se ka yɛlɛma waati dɔ ani waati dɔ la bi bɛ ko dɔ faamu cogo dɔ la sini i bɛna faamu cogo wɛrɛ la voilà o bɛ kɛ hali maa kelen na donc o kɛra maa kelen na yɔrɔ min na o ka kɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ kabako ye donc silamɛw faamuya misɛnninw na an ka fɔ ɲɔgɔn kow la o tɛ baasi ye mais silamɛya bakurubaw la silamɛya lasilibaw la silamɛya jɔsenbaw la an ka bɛn kelen kan o la ka ɲɔgɔn bolo minɛ o la ka ɲɔgɔn dɛmɛ o la o ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye ala kan b'o de ma wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na juruba kelen ye fɛn jumɛn ye o ye silamɛya lasilibaw ye silamɛya jɔlanbaw silamɛya samasenbaw silamɛya ayiwa a tɛ taa minnu kɔ i ye faamuya an ka bɛn olu kan an ka ɲɔgɔn minɛ olu la ka ɲɔgɔn dɛmɛ olu la o ye an bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye mais silamɛya bolofaraw la ne y'a faamu k'a finnen don e y'a faamu k'a jɛlen don nin y'a faamu ko nɛrɛmuguma don nin y'a faamu ko nuguji don o tɛ baasi ye o man ka kɛ sababu ye ka silamɛw fara ka bɔ ɲɔgɔn na bawo o faamu cogo o ye hadamadenya yɛrɛ taabolo de ye maa tɛ se k'o bali i tulo bɛ kuma in na hakili la kuma in kan bɛ nin yɔrɔ de ma voilà parce que a ye bɛnko kuma in wuli dɔw bɛ k'a fɔ k'an bɛ ka yɛrɛ sɛgɛ de kɛ ko sabula nin fɛn in laada ye silamɛya la a bɛ a kɔnɔna na parce que silamɛw ka bɛnbaliya in kɔni bɛ yen non laada don silamɛya kɔnɔna la mais silamɛya lasilibaw la an bɛɛ bɛnnen don kelen kan o la i faamuya anw bɛ si kɔrɔ min ma yiriju o ye kelen ye bolofara ninnu b'a la o ye naturel de ye dɔ bɛ taa tile fɛ dɔ bɛ yɛlɛn sanfɛ ayiwa dɔw yɛrɛ bɛ bin yɛrɛ kuma dɔw la i kuma in faamuya donc an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o bolofaraw la o ye hadamadenya taabolo ye o ye hakili yɛrɛ kɛcogo ye o ye hali sariya ka laɲini ye
mais an ka bɛn kelen kan silamɛya lasilibaw la silamɛya fondamenbaw la silamɛya jɔsenbaw kan an ka bɛn kelen kan ka ɲɔgɔn minɛ u la k'olu sabati k'olu tɔpɔtɔ k'o dili bon kosɛbɛ o ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ma wajibi de ye hakili la kuma in bɛ jɔ min kan o ye nin de ye inchallah o faamuyara docteur nuqatul ikhtilafu yɛrɛ an bɛ jumɛn sinsin alhamdulillah Cheikh Al-Hussein ye min fɔ ko kuma in k'a sɔnji jalo fɛn fila bɛ mɔgɔw an ka bɔ ɲɔgɔn na quoi an fɔra ɲɔgɔn kɔ o ye ikhtilafu ye ani an fara farala o fana ye ko wɛrɛ ye u tɛ kelen ikhtilafu bɛ kɛ quoi a ko wala yazaluna mukhtalifin ala ko y'ale de ka laɲini ye ale ye danni kɛ ten de an mago bɛ dafaliya min na ɲɛnamaya kɔnɔ n'an ma fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ se ka kɛ o ni ala tun bɛɛ lajɛlen da ka kɛ cɛ de ye a tɛ taa o n'a ye bɛɛ da ka kɛ muso de a tɛ taa o ala y'an dan k'a kɛ cɛ ye k'an kɛ muso ye k'an kɛ denmisɛn ye k'an kɛ mɔgɔkɔrɔba ye k'an kɛ farajɛ ye k'an kɛ farafin ye k'an kɛ mɔgɔ jan ye k'an kɛ mɔgɔ suman ye k'an fɔ ɲɔgɔn kɔ walasa dafaliya de ka sɔrɔ nunɛ in kɔnɔ ale ko k'ale buna adamaden bɛɛ da a y'u kɛ su ye a y'u kɛ kabilaw a y'u kɛ dugu a y'u kɛ jamana ye litaharafu mun kama adamadenw ka se ka ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn dɔn bɛ taa wuli minɛ jalo a bɛ taa bɔ litaharafu de kayfa ta'awanu walasa aw ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ in de ka laɲini ye litatakamadu o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ laɲini an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ taa wuli min na an ka ɲɔgɔn dafa ɲɛnamaya kɔnɔ donc n'an ma ɲɔgɔn dafa ɲɛnamaya kɔnɔ adamadenw bɛ to i nagasilen don maa si kelen tɛ se ka i yɛrɛ wolo k'i yɛrɛ bange k'i yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'i sirilen tɛ mɔgɔ si la i tɛ se o tɛ se ɲɛnamaya kɔnɔ n'o kɛra ɲɛnamaya tɛ se ka développer ɲɛnamaya tɛ taa yɔrɔ si ɲɛnamaya tɛ ka sɔrɔ buna adamaden ala ye rôle min ɲini k'i k'o kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ i tɛ se k'o rôle jouer o ni e k'o kelen k'i b'o baara kɛ fo f'an ka fara ɲɔgɔn kan de ni ta'awun ka se ka sabati ni ta'arafu ka se ka sabati walasa dafaliya in kana donc o fɔ ɲɔgɔn de fɛ Cheikh Al-Hussein a fɛ yen an ka dɔntɔ la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka miiriyaw la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka faamuyaw la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ i yɛrɛ bɛ se ka fɔ i yɛrɛ kɔ k'a ta sɔgɔma ka taa se wula in na ma i bɛna sɔrɔ miiriya dɔ bɛ yen i ye position dɔ ta la sɔgɔmada in na wula fɛ tuguni i bɛ se k'i yɛrɛ sɔsɔ i bɛ taa position wɛrɛ la tuguni min ni sɔgɔmada in na tɛ kelen ye kuma tɛ n'an bɛ kulu kelen na kulu kelen yɛrɛ kɔnɔ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ misali i b'a fɔ ko Imam Malik ka mazhabu kɔnɔ i bɛna sɔrɔ Imam Malik ka mazhabu i bɛna sɔrɔ bolofara caman de b'a kɔnɔ dɔnnibagaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ min na o mazhabu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye fo ka taa se an ka tarika ko ma fo ka taa se ko wɛrɛw ma maa fila maa saba ɲɔgɔn sɔrɔ ko o ko kunna i bɛna sɔrɔ faamuyaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ala k'an ka fɔ ɲɔgɔn ka faamuya la a ko wala ta farila ko aw kana fara fara an k'an ko bila nɔ fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ ye mais fara fara de tɛ tiɲɛ ye o la dɔnnibagaw ko al ikhtilafu mashru'un wa tafarruqu mazmumun ikhtilafu ye mashru' ye o dagalen don a bɛnnen don sariya ye sira di k'an ka bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o dagalen don mais fara farali o de banlen don o kɔniyalen don o man kan ka kɛ cogoya si la donc problème min bɛ yen o ye fara farali ko problème de n'o tɛ fɔ ɲɔgɔn ko tɛ fara farali min kɛra ni fara farali nana kɛ Cheikh Al-Hussein ala kɛra ka hadisi sɔrɔ a bɛ na ni mun ye a bɛ na ni tabagudu de ye wala tabagadu an bɛ ɲɔgɔn kɔniya ni fara fara nana o bɛ na mun ye wala ta k'a ta o de bɛ na an bɛ ɲɔgɔn tigɛ sɔnya a bɛ na ni mun ye a bɛ na ni wala ta ba dɔw a bɛ na n'o problème de ye an bɛ na an kɔ don ɲɔgɔn na o de k'an ka ɲɔgɔn dɔrɔn an bɛ na ɲɔgɔn kɛlɛ de an fugufugulen ɲɔgɔn kɔrɔ an tɛ position kelen na donc acte la tafaruku bɛ y'o la n'a fɔ silamɛ bɛɛ ka taa position kelen fɛ hali n'a sɔrɔ ne ka miiriya tɛ aw bɛ ka min kɛ ni silamɛw fɔ n'a fɔra ko silamɛw ka bɛn kama ne ye n ta in to n taara silamɛw ka bɛn nɔfɛ i bɛna sɔrɔ ko nin bɛna kɛ tiɲɛ na ne Hamza ka hakilila tɛ kosɛbɛ ne ka hakilila tɛ mais silamɛw ka bɛn ɲini kama n bɛ fara bɛɛ lajɛlen kan n bɛ jɛn n'a ye n b'a kɛ o de ye n ka force ye o de ɲini ma an kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ wajibi tɛ a ka kɛ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka hakilila ye o n'o kɛra a tɛ se ka marcher o a tɛ se ka marcher mais jama fanba taara min kɛ ne bɛ far'u kan n b'a kɛ n bɛ sɔrɔ n yɛrɛ fana n b'a kɛ fo k'a fɔ ko n y'a kɛ o de ye tafaruku an ka actes kɔnɔ an ka waleyaw kɔnɔ an ka prise de position na an ka kunkilennaw na an ka silamɛya baara la an kana fɛn kɛ fɛn min b'a affaiblir fɛn min b'a nagasi fɛn min b'a fanga lɔfu fɛn min b'a to an ka fara n'an farala dɔrɔn faga t'an na tuguni mais faamuyaw la ani miiriyaw ni dɔnniyaw la an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ala y'o di o de bɛ na ni jidi ye quoi dɔnni yɛrɛ yiriwali la e bɛ miiriya dɔ ta ne bɛ miiriya ta an bɛ sigi an bɛ débat kɛ an bɛ ɲɔgɔn lafaamuya ne bɛ jaabi dɔ sɔrɔ ne tun tɛ min dɔn i fana bɛ jaabi dɔ sɔrɔ i tɛ min dɔn a bɛ na hali dɔnni yɛrɛ développer ka dɔnni yɛrɛ yiriwa ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ faamuya bɛ wara ka taa fɛ ko dɔ bɛ sabati ka taa fɛ a bɛ dunya ka taa fɛ mais fara farali silamɛ ko la ko de ka ala ko wala ta farala ko ye haramu de ye quoi ni ala y'a fɔ wala ta fara a y'a fɔ ni nahayi de nahayi ye haramu de usuliya ni tahrimu de don quoi a kana kɛ n'a kɛra jurumu de b'a la n'a kɛra kunko de b'a la n'a kɛra kɔlɔlɔ
tɔɔrɔ de b'a la n'a kɛra lajaba ni tɔɔrɔ de b'a la ala yɔrɔ ala bɛ punition dɔ de kɛ ka da u kan donc n'an y'o kɛ lafa an bɛ ka ala sɔsɔ de ala ko k'an ka fɛn minnu to n'o ye haramu ko ni kabayira ko ye dɛ i n'a fɔ o de bɛ ka kɛ kɔni farafara nana sa n'u ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ ka ala bato n'an bɛ ala ɲini n'o ye su fara tile kan an bɛ ka ala tanu ala sɔsɔ fana an b'a sɔsɔ ni min fana ye tuguni ani an bɛ kojugu min kɛ o de ka bon anw bɛ ka ɲuman min fana kɛ o de ka girin n'o fana ye ala yɔrɔ an ko kan ka taa an bɛ se ka taa cogo di o ka gɛlɛn jalo e bɛ ka juguman min kɛ o de ka bon ni ka ɲuman ye ne bɛ ka juguman min kɛ o de ka bon ni ɲuman ala yɔrɔ ne ko n jigi bɛ ala ka hinɛ kan n jigi bɛ ala ka yafa kan n jigi bɛ ala ka alijɛnɛ kan n'o tɛ se ka marché o an tɛ se ka ala tromper dɛ ala ye min fɛ o b'o de kɛ fɔlɔ n'i y'o kɛ sa n'i filɛ musoman min na ala b'o yafa ye vraiment a y'a seko kɛ 90% baara la o ɲɛna 10% bɛ magɛya sɔrɔ a la an bɛ yafa an b'a toléré an ka 90% ma ɲɛ an ko ala k'an mago to ni 10% ye an bɛ fɛɛrɛ jumɛn kɛ ala la an tɛ se ka ça marche pas a tɛ se ka taa ala k'an dɛmɛ Jalo nin yɔrɔ par exemple n'i ye yiri jɔ sisan i y'i jɔra u b'a fɔ fɛn min ma ko tronc commun voilà yiri lasili lasili b'a la bolofaraw b'a la o tɛ tiɲɛ bolofara min taara kɔrɔn fɛ ni e jalo sigilen b'o kan i tɛ yiri kan wa i bɛ yiri kan bolofara min taara tilebin fɛ ni ne sigilen b'o kan ne tɛ yiri kan wa i b'a kan ou bien bolofara min yɛlɛnna sanfɛ ni Hamza taar'o la a tɛ yiri kan wa a bɛ yiri in kan donc mais ni mɔgɔ dɔ nana ka jele ta a ma bolofara tigɛ dɛ ka yiri yɛrɛ ju yɛrɛ tigɛ ka bɔ yen pewu mun de bɛ kɛ sisan nɔ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ duguma de don bɛɛ bin duguma bɛɛ bi a bɛɛ bɔra silamɛya la bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a bɛ komi fɛn dɔ de bɛ yen nɔ o de tɔgɔ ko pilier essentiel i kuma faamuya o pilier essentiel min n'a fɔra an ka ɲɔgɔn minɛ o kɔrɔ de ye an ka ɲɔgɔn minɛ o pilier essentiel la o min ye silamɛya essentiel ye i ye kuma faamuya n'an y'o minɛ e ka bolofara bɛ préserver nin ka bolofara bɛ préserver ne ta bɛ préserver parce que an bɛɛ bɛ silamɛya kan o tɛ tiɲɛ mais n'an ye yiri ju in tigɛ ka bɔ yen nɔ mun de bɛ kɛ o kɔrɔ an si tɛ silamɛya kan bilen bɛn ani kelenya la ilaha illallah muhammadu rasulullah autour de ça o de ye yiri tronc commun ye an bɛɛ bɛnnen bɛ kelen kan min na o de ye o ye maadama an bɛɛ b'o kan imam Ghazali y'a fɔ imam Ghazali ko k'a fɔ ko limaniya a ko al-imanu billah ka da ala la a contraire ye jumɛn ye al-kufru billah ka kɛ kafiri ye limaniya ye fɛn jumɛn ye a ko al-imanu billah huwa tasdiqu bi kulli ma jaa bihi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ala kira nana ni fɛn fɛn ye i k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a bɛɛ tiɲɛtigiya i ka sɔn a bɛɛ lajɛlen ma i tulo bɛ kuma la ni maa ma sɔn o ma ko ala kira nana ni fɛn min ye a bɛɛ ye tiɲɛ ye n'o limaniya b'i kɔnɔ ka ban i tɔgɔ ye ko muminu i ye faamuya donc n'i kɛra muminu ye ka ban i dara seli la i dara sun na i dara jaka la i dara hiji la i dara silamɛya baara tɔw la ala kira nana n'a ye mais ala kira y'i jɔ ka seli a y'a bolo minɛ wa a y'a bolo jigin wa o ye bolofara de ye seli kɔnɔna la olu y'a la bolofaraw de olu ye seli la bolofara de mais seli essentiel ye min ye i sɔn o ma o tɛ tiɲɛ an taara hiji la ala kira ye hiji kɛ nin cogo in na mais fɛn dɔw bɛ hiji kɔnɔna la olu ye bolofara de ye hiji kɔnɔna la mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o la o de ye yiri bolofaraw ye mais hiji yɛrɛ o de ye yiri ju ye bolofara misɛnnin minnu bɛ hiji kɔnɔna la n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ olu la olu tɔgɔ ye ko hiji bolofara misɛnninw o tɛ maa ka hiji tiɲɛ a kɛli n'a kɛbaliya o t'i ka hiji bɔ hijiya la bolo minɛ n'a jigi ayiwa i k'a fɔ Allahu akbar i wulitɔ ka bɔ ruku la i taatɔ sujudi la i k'a fɔ ko Allahu akbar k'i bolo kɔrɔta olu kɛli seli kɔnɔna la olu ye seli bolofaraw dɔw de ye maa min y'a kɛ i ka dalilu b'i bolo maa min m'a kɛ i ka dalilu b'i bolo nin tɛ maa ka seli tiɲɛ a t'i ka seli bɔ seliya la i tulo bɛ kuma la donc fo k'an ka ko faamu nin faamu cogo la o bɛ seli la cogo min na a bɛ hiji la cogo min na a bɛ silamɛya essentiel bɛɛ la o cogoya kelen la n'an bɛnna an bɛɛ ko ko kuranɛ ye fɛn kelen ye o ka sɔn o ma dɔrɔn o bɛ maa don muminiya kɔnɔna la an bɛɛ ko k'an bɛ seli ka se kibila kelen ma alikaba de y'an bɛɛ lajɛlen ka kibila ye i tulo bɛ kuma la an bɛɛ lajɛlen bɛ seli kelen kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ sun kelen kɛ sunkalo tɛ anw bolo sunkalo tɛ ninnu bolo an bɛɛ bɛ sun kalo kelen kɔnɔna la
i tulo bɛ kuma la mais différence misɛnnin minnu bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ sun kɛcogo la nin bɛ sun tigɛ tile mana bin nin bɛ sun tigɛ fo su mana ko i tulo bɛ kuma la donc su koli maa dɔ y'a faamu o bɛ daminɛ ni tile binni de maa dɔ y'a faamu non su koli bɛ daminɛ fo dibi de ka don olu ye sun na bolofaraw de ye bolofara misɛnnin don sun kɔnɔna la an mana fɔ ɲɔgɔn kow la o t'an bɔ silamɛya la o t'an si ka sun tiɲɛ bɛɛ hakili la kow kan ka taa nin cogo de la an ka essentiel préserver différence misɛnnin minnu bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ la an ka silamɛya baaraw la o différence misɛnnin ye naturel de ye diinɛ sɔnnen don a ma hakili sɔnnen don a ma hadamadenya taabolo yɛrɛ fana sɔnnen don a ma donc o différence kɔnɔna la an ka ɲɔgɔn minɛ autour de l'essentiel pour que an ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka ɲɔgɔn minɛ an kana fara n'an ye essentiel min bɛ yen dɔrɔn o y'an faralen ye bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ nin bɛ taa kɔrɔn fɛ nin bɛ taa tilebi fɛ nin bɛ taa fan wɛrɛ fɛ donc o ye farafarali nalen ye o farafarali min ni Hamza kuman'o kan o de ye wele ko at-tafarruq al-mazmum o de man kan voilà ala k'an bɛ sababa بالمناسبة إيه كافلة دروم مثال الله ما من بتاعي لا هل ما من بتاعي لا ترى به جاجرا أمي رجوا الكابكيرين من جارون كم سيلي إبنا سوانتي ديركشن كيرنا شيخ أبو سلمي كسيلي كنيسياما نبي كنيسياما نبي كنيسين كورما نبي كنيسين كيدوما المامي كيلي نبي نبي أمبرسي المامي كابوشون توالي ما سوى سنتو كابوشون وبعد المامي كابوشون نبي فاندر كونترير نبي المامي كابوشون كاتومارو أمي كسيلي مامي كسيلي فنا كيلي نسيلي نو أمي كلاسارا كيلي نسون بيختلاف بين تفرقتين اختلاف بي انت تقول تكلي او تكلي او بس الكابا بوشو ني يسيمر ما باي ني فامي فبي نيسو وبلا سو ما باي نيسو بو كونتر دو سيسا ني فرما نيسين فافيرا دي ابي كي نيسين كوربا ني كان نيسين كليبي ما سيسا امي كاكيتي مي بلا سو ني فرما بي كوتي كالي كان نيسين كيني فاما ني كان نيسين باي فاما المامي كيلي est-ce que amu bi côté fa ko almani ba do man fa ka almani ba do fa la am bebi ka sili kana so na direction tikili ga almani kele bi fa mi ka sili mu ko fe be fa mi fa ka direction tikili be no ka direction tikili o almani e bolo ma ne do ko do men mo do be bolo jina o na ka do ko se la ko fe ba mi ka sili o ikhtilafu ka jira ka fa ala yare ko ka o na de fa ikhtilafu la jira wala o bi sika fo nyako ga ko na fara fara de do dem sika fa almani mi fa sili ko ma le nyese me côté mi fo tanga sili yoro amba to luka tla fa bɛna an ka seli jɔ la a bɛɛ bɛ fitiri seli ɲɔgɔn fɛ an bɛ safo seli ɲɔgɔn fɛ o seli kelen o seli fila tɛ dɛ o seli kelen de n'an ka direction tɛ kelen fiyewu an ka position tɛ kelen fiyewu alimami ka position ni mɔgɔ dɔw ka position tɛ kelen diamétralement opposé o bɛ ka seli contre e tɛ se k'a fɔ ko ne ma seli abadan ne tɛ se ka ne k'e ma seli abadan anw bɛ seli la an ye mun seli la an bɛ seli fana seli an ye seli fana de seli wa bɛɛ fana b'a bi kɔnɔ ko ni seli min seli k'o de baraji fana ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ kelen na seli kan bɛɛ dalen b'o la donc pour que k'a jira k'a fɔ nin ko in ka nɔgɔn fo k'a fɔ k'a ka nɔgɔn n'an y'a faamuya mais n'an y'a fɛn de fara fɛn dɔw kan dɔrɔn ka taa mɔgɔ dɔw ladi k'an yɛrɛ to mɔgɔ dɔ bolo k'an manipuler ka juguyaw ni bɛnsɛnmuniw ni ko wɛrɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o de b'a to ko bɛ compliqué an bolo kosɛbɛ yani an ka nɛgɛjuru sira labila miniti 30 o ɲɔgɔnna tolen bɛ an bolo an bɛ sɔrɔ ka na an karamɔgɔ Aluseni an bɛ se ka point jumɛnw de ta sisan point minnu n'an bɛ se k'a fɔ ko de ye an ka farali pointw ye ani an bɛnni point jumɛn de bɛ an bɛ se k'an sinsin minnu kan nin cogoya la tan Jalo an bɛnnen don fɛn caman kan ce n'est même pas la peine an ka kuma olu kan Allahu Akbar mais an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn minnu na o point de ka ca dɔɔni an kan k'a se o fɔn ɲɔgɔnya point an k'o de réduire an k'o dɔgɔya o bɛ kɛ cogo di sisan an fɔn ɲɔgɔn kɔ point min na a bɛ bɛ don Mali ne bɛ kuma Mali kan o Mali silamɛw de naam n'i ye Mali ta mawuludukalaw bɛna jɔ sisan a ka so naam n'a jɔra i bɛ silamɛw ye hakilinaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ waatiw la o waati la mawuludu kɛli dagalen don mawuludu kɛli a ma daga mawuludu kɛli ye bida ye mawuludu kɛli tɛ bida ye mɔgɔ min tɛ mawuludu kɛ o tɛ alakira fɛ mɔgɔ min bɛ mawuludu kɛ olu ye dansagokɛlaw de ye u ye damatɛmɛw de kɛ u y'a dɔn ta u y'a bɔ tan silamɛw hakiliw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais n'i ye kuma jateminɛ wallahi i b'a fɔ k'a fɔ maa min bɛ mawuludu kɛ e tɛ se k'a fɔ ko silamɛ tɛ a b'a kɛla ka da ko dɔ de kan mɔgɔ min fana t'a kɛ i tɛ se k'a fɔ a tigi ma ko silamɛ tɛ Allahu Akbar voilà an bɛɛ tɔgɔ ko silamɛ mais an ka faamuya ma kɛ kelen ye mawuludu kɛli n'a kɛbaliya la tulo b'a la donc o ye point min n'an ma ɲɔgɔn faamu a la pour
pour que an ka ɲɔgɔn faamu la o fɔngɔ ɲɔgɔnya hakililaw la o fɔngɔ ɲɔgɔnya an ka position na mawludu ko la pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu k'o fɔngɔ ɲɔgɔnya dɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ la o mago bɛ fɛn min na o mago bɛ silamɛw ka sigi ka kuma ni dusukun jɛlenya ye bɛɛ ka dalilu sarada an ka ɲɔgɔn bilasira k'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ woyo tɛ dɔgɔyama tɛ nɛni tɛ mawludu bɛ cogo min na kaburu jura fana b'o cogoya kelen na ziyaraw mana wuli jamana in kɔnɔnaw la ninnu ye kaburu batolaw de ninnu y'a dɔn tantɔ ninnu y'a bɔ tantɔ ninnu tɛ an ka walijuw fɛ de ninnu bɛ ko wɛrɛw de la donc an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ hakililaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ayiwa a waati la kumaw bɛ caya kosɛbɛ quoi mais mɔgɔ min bɛ taa kaburu jura la i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi k'a fɔ a tɛ taa kaburu in bato i b'a dɔn tigitigi silamɛ tɛ yen mɔgɔ min tɔgɔ ko silamɛ k'a bɛ kaburu bato i b'a dɔn kun dɔ de b'a ka kaburu jura la a kun dɔ ye ale ye min faamu alakira ka kumakan na kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur al'ana fazuruha alakira ka yamaruya don a ye taa kaburu la a ka taa jura ale bɛ taa jura a bɛ taa jura kun min kama ale de b'a kun dɔn a b'a jura kun min kama alakira ye kaburu jura kun min kama ale bolo ale b'a jura la o kun de kama ne y'a sɔrɔ e bolo kaburu jurali ayiwa ale ka kɛcogo la o ma bɛn e ma e m'a faamu o faamu cogo la pour moi ne bolo i n'a ka sigi a ko kuma n'aw sigira ko kuma fɔngɔ ɲɔgɔnya min b'aw hakililaw la kaburu jurali la o fɔngɔ ɲɔgɔnya n'aw kumana ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn lafaamuya a b'o fɔngɔ ɲɔgɔnya a b'o o rétréci a b'o dɔgɔya aw ni ɲɔgɔn cɛ a ko ka ca ayiwa a point belebeleba dɔ ye ne ye maliki ye jamana in kɔnɔ jamana in sigilen don malikiya kan kabini san 100 damadɔ kabini san 1000 ani kɔ mazabu wɛrɛw nana ka na fara mazabu maliki kan yan nɔ i faamuya o tɛ baasi ye o mazabu ye faamuya wɛrɛw de ye imam malik ka faamuya kɛrɛfɛ diinɛ bolofaraw la n'i nana o la kana fɔ ko imam malik ka mɔgɔw ka mazabu walima minnu bɛ bato kɛla imam malik ka mazabu la olu bɛ k'a kɛ cogo min na k'u tɛ silamɛya kɔnɔ o de man ka fɔ e nana ni min ye o y'i ta accepter u sɔnna a ma u sɔnna aw ka jɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ e k'i ta fɔ olu fana k'u ta fɔ i tulo bɛ kuma la mais n'aw sigira ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn ladi ka daliluw sarada ɲɔgɔn kɔrɔ ka daliluw bila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka ɲɔgɔn bilasira k'i ka argument k'a lajɛya ɲɔgɔn ye a ka ca ala fɛ fɔnkɔɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ hata mazabu ko yɛrɛ la o fɔnkɔɲɔgɔnya a bɛ dɔgɔya ani ɲɔgɔn cɛ la i ye kuma faamuya mais hali n'a sɔrɔ ikhtilafu bɛ yen nɔ mazahibu yɛrɛ la o tɛ baasi ye o mais e kan'a fɔ dɔrɔn nin bɛ mazahibu min kan o ta tɛ silamɛya ye o ta ye bida ye dalilu t'o t'a la e ta de ye silamɛya ye e ta de ye alakira ka sunna ye dalilu bɛ e t'a la o de man ka fɔ tiɲɛni bɛ daminɛ o yɔrɔ de la a ka kan an ka ɲɔgɔn faamu nin yɔrɔ ninnu na ninnu kana kɛ sababuya ye ka silamɛw dusukun fɔ ɲɔgɔn kɔ nin kana kɛ sababu ye ka silamɛw k'u fara k'u wɛrɛma janya silamɛya essentiel la nin ye bolofaraw de ye bɛɛ ka t'u ka bolofara kan mais a ye to an ka to silamɛya a essentiel n'o ye a pilier ye n'o ye a yiri juba ye a ye to an bɛɛ ka to o kan an kana ɲɔgɔn gɛn ka bɔ o la n'o kɛra fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ don an dusukun ni ɲɔgɔn cɛ o de mana kɛ kelenya bɛ tunu an na n'o kɛra kuranɛ ye min fɔ wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum Allahu akbar ala k'an bɛɛ sababu amin ala k'an bɛɛ sababu Jalo vraiment Cheikh Aluseni a y'an wasa nin ko in na kosɛbɛ inchallah an bɛ ala tanu Jalo muskila dɔ de bɛ yen ka bɛn Cheikh Aluseni ka kuma in ma sisan i b'a ye sisan Imam Malik ka mazhabu o de tun bɛ jamana in kɔnɔ yan ani kelen pewu de tun bɛ fɔlɔ peut-être n'i taara yɔrɔ dɔ la i tun bɛ taa mazhabu sɔrɔ min ka sɔrɔ n'o ibadiya ye o bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔrɔ yan fan fɛ hali olu bɛ mazhabu ibadi kɛ a b'u kɔnɔ ko Malik ka mazhabu don parce que u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko caman na sisan mazhabu kura wɛrɛw nana olu nana jamana kɔnɔ anw sɔrɔlen Malik ka mazhabu ye wa Amadu tɛ mazhabu da ye mazhabu wɛrɛw fana bi bɛɛ de k'o faamuya sɔrɔ Malikiyaw sɔnnen bɛ Malik an sɔnnila bɛɛ ma anw dalen b'a la ko mazhabu Maliki bɛ yen a n'a bolofaraw mazhabu Al-Hanafi bɛ yen o n'a bolofaraw Shafi'iya bɛ yen o n'a bolofaraw mazhabu
imam ahmad be na bulu faraw shi'a bi nu bulu faraw ibadiya bi nu bulu faraw zahira bi nu bulu faraw mazhabu ka can sori no bela jilima nanga makorba shwa min kanye ka do ka dole mu ka fanyama ani ala yare ka bless be semama uri tu malika ka mazhabu ni ne tara sen jelo nana ni mazhabu ko do jina kono ni mo ne nyiniga seri farda joli wa seri farda joli ni bi jabi ke be na ti na ke mo ka fanya kono be ba préciser ka ko mi ka jabi ni bi ka be shekalu sen ka mazhabu ma basa mo do malika mazhabu do ni ne na ka fa wo seri farda ko ni na fa Abu Hanifa misali ala ko ni na fi sa misali ala Abu Hanifa ka mazhabu la seri farda nani ni na seri farda joli maliki ba fa wolon gado ne jabi ko wolon ko seri farda nani dinu wolon gado roshi no fo nani dinu mais nga préciser mo ko ni ni ka kuma ni mazhabu mutu malika mazhabu ni imam Abu Hanifa ka mazhabu ni o tara yo dina basa ale basira doro ni na aya ko doro ni na aya ko fa usulu wujuhakum wa idakum la marafiq wa musawwiru usikum wa al kaaba na bana ale danu nani maliko nyama ko huslu se ka ni dal ko tiyo nyama ko wudu fa se ka ni nyama ya tiyo ale nganya ni ka do ko nganya bara bi sisi nganya ka ni nganya te do amaka wudu ye afre nan fa na mi tu fuka so dal ko de e ka ri le do ki bo le ka ki to ka ko jika jigi o ti ko liyo fo ka te ke de fana emi fa fara ka tugutu nongo fana ka tartibu kala ka tugutu nongo ni se li fa ni na projet da fara ka te mi folo ka nga boro ke fen sabo sera ni ti tango fe mo mi continue na seri tani fe o itlonge do ti seri tayo o itlonge do ti seri tayo no mari ki min kala ni ko bo no kera fara bi ka wolon blay Abu Hanifa ko no leti do ndi fala na ta Qur'an ko no chugo mi ne bi barake noyi ni na hamza bi jabi ke ka be Abu Hanifa ka mazhabu ma ni dania bi ni doni bi ni ti ka samo jamfa ganga jiro ka fa ni min fo yi nani o imam Abu Hanifa mi fo dere basa obi min do malikiya tay do ni na mo faram fasuke ne bi wele na fatwa ke mi fatwa ke kun fe chuko mi kadini be fo ferige sa mo bolo mi sa mo fo fo ndonko bi famel chiche mo bolo mo bu boka dina ko mo bolo sigana ko ere abi ataka nda be ko mo bolo sigana ko yi mo le ta se ba fo ko bo no dido o ko ba fere ya ma ba shere ne bora bere je nya be to bolo joati ko bo dina do joati ki firi ede de bi so ko kun ko ro la hara ne bi so kun ko ro la hara joni bi so kun ko ro la hara o mo te o problème de ko kono si ça en flash c'est comme si on descend ziara problème te ka fo ziara bi ko ziara te problème to yutuni de ba boro la mena de so na ka fo ziara al kara ka sunna do ri ma shiti ni mo so so bi sunna mustahab ma wadi mun de ma sansan ziara ko ina akechugo no te ziara ka fo ziara shira be so no ma shiti nyom so so la bi ma shi be so na ma anu nyom so so na do ziara kechugo ma wadi na so ko kami ziara me ko kile na ziara ko de che me jamala ziara ko ti chin una ita karanke sa ana kara ka sera jalo ala kara ziyara laba mike shuhada udla sayyidina hamza min dalimbe ay ziyara laba mike kara kambe da kuye ani sabam da sabam mo ke masaba bo akera ani jamare daro ka fambal min flanga tanga fodi kuye ana ta kamera ke ay wada ko fa masin tukuna ala kara fatro ko fe ani jamare tara ni mo ke mata ni mo flamata jamare tara est-ce que utaw ambe Qur'an kala ni wirdu mun ko to de fois est-ce que ambe Qur'an kala ni wirdu non te problème non te problème c'est la fille c'est ça ka fuka bike mais fongo nya be na ulu ko la voilà famo te klinye ulu ko la do ba fo ko Qur'an kala kaburu la ko ka ngania ka abaraji se ko daga ni nawo do ba fo ko ma daga donc o fongo nya misenu usaide anga bela yo ba ko ma daga anga salatu ka ala nabi anga ni wurdu ke anga ni don tanto do ba fo ka daga do ba fo ka te daga donc problème de bo mo ni nyoronche o yoro de la usa yoro min plane mo do ba fo ku ti daga u yere ka mazhabu kono atigila mo yere ka mazhabu kono u yere ka don mo yere ko basitala il faut que la mazhabu do le fana la mo yoro ka mazhabu do yere to do e bi ka kere ko haram ka so yere ka karam ko bado bi mi ka don ba idali mo ko ki ma ko basitala halla ni fani mustahabu te ale ko basi kon tala haram te do kaki wasadu o raisu le kan baraka no do saka mo se ni fo do fe do be fen gelem te ko man kele ka compliqué bibi kana sa feminista mo fara ngon kan anga limania bunda ta bunda gore same be dali mala ko ala bi ko wala kele ni fa same be dali mola afena me be dali mala ka fo kira muhammad ala ka chideni wa chidin la ba faro mi chikanta ko fetuni an dali mala ka fo kara ka kwanye ala kira chama di chi ame mi do anti bi kira woro bi same be dali mala ka fo ala ka danfe no ko mele ka andali mola same be dali mala ka fo ala subhanahu wa ta'ala du laba o bina se dundo an bere jele mta ala so ko ko wala ko minti jien dante ko ye
bɛɛ dalen b'o la silamɛ bɛɛ dalen b'a la k'a fɔ ala ye latigɛ kɛ latigɛ a hɛrɛma n'a tɔɔrɔ ma o bɛ fara ala la latigɛ bi silamɛ bɛɛ dalen b'a la k'a fɔ ala ye cikan ninnu ciden ninnu ci u ni gafew de nana u ni cikan de nana kuranɛ de y'u laban n'u belebele an bɛɛ dalen b'o la donc ni limana jɔsen 6 ye i kana silamɛ yɛrɛ jɔsen 5 la sa silamɛ bɛɛ dalen bɛ k'a fɔ seli wajibi ye silamɛ ma wa seli joli an bɛɛ dalen bɛ ko seli farila 5 de ye seli farila 5 de ye an bɛɛ dalen b'o la maa si mana silamɛ kɔnɔ k'a fɔ ko seli farila 6 ye ou bien ne bɛ 7 sɔrɔ ka fara kan la o tɛ yen an bɛɛ bɛnna kan ko 5 don silamɛ bɛɛ bɛnna kan ko sunkalo ye wajibi Cheikh Aliou tɛ sira an bɛɛ bɛnna ma n'a se b'i kan ka jaka bɔ an bɛɛ bɛnnen don an bɛɛ bɛnnen don mun kan Jalo n'a se b'i ka taa hiji la ni jɔsen an bɛɛ bɛnnen don kan a ka tɛ sira ma ni i bɛ seli k'i ɲɛsin kɔrɔ ma maa si mana silamɛ kɔnɔ k'a fɔ n'i bɛ seli i bɛ ɲɛsin tile binne ma la hali mɔgɔ min y'o kɛ sira wɛrɛ ni taabolo wɛrɛ fɛ an yɛrɛ bɛ ɲugun a la an b'a filɛ mɔgɔ min tɛ diinɛ kɔnɔ parce que bɛnkan in min an ka ɲɛsin kɔrɔ ma o de ye ala ka bɛnkan ye bɛnkan in an bɛɛ ka baara kɛ n'o fana ye donc nin fɛn ninnu de ye fɛn essentiel ye diinɛ in kɔnɔ an bɛɛ bɛnnen don kan ka ban n'an bɛɛ bɛnnen don ka ban fɛn minnu bɛ n'o tɛ essentiel ye diinɛ kɔnɔ n'o tɛ mɔgɔ ladon silamɛya la a kɛbaliya fana tɛ mɔgɔ bɔ silamɛya la donc an k'o ye k'o to o tɛ ko baw ye quoi o bɛ se ka gérer ni débat ye ka argument jira ɲɔgɔn na ka dɔnni kuma fɔ ɲɔgɔn ye f'a ka ɲɔgɔn yɔrɔ ma an ka ɲɔgɔn faamuya donc kuma in sinsinni bɛ min kan dɛ an k'an jija dɛ an yɛrɛ k'a dɔn fɔlɔ fɛn min b'an fara ɲɔgɔn kan an k'o dɔn fɔlɔ fɛn min b'an kala ɲɔgɔn na an k'o dɔn fɔlɔ an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko min na o de ye 90% n'a ka di a fɔ 95% sabɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o de ka ca an bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ min na n'i y'a jateminɛ a tɛ tɛmɛ 5% kan et puis a poids ka fɛgɛn fo k'a fɔ k'a poids ka fɛgɛn poids foyi de t'a la diinɛ na ka sɔrɔ hakɛ yɛrɛ ma poids t'a la donc 95% min n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la an bɛ ban ɲɔgɔn na cogo di an ka wasa dɔ la o de bɛ se k'an ka baara nɔgɔya inshallah to faamuyara an karamɔgɔ Seyni Jalo i bɛna jideli kɛ bisimila n ka ɲininkali tun bɛna fɛn min kan o de ye nin fɔɲɔgɔnya ye nin bɛnbaliya ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn de se silamɛya ma an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se an yɛrɛ ka jamana ma Jalo silamɛw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ yani n ka o kuma jaabi an bɛ se ka kuma n bɛ dakuruɲɛ kelen fara a kan silamɛw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ tuma dɔ hali ala ko la Allahu akbar ala b'a f'i ye tuma dɔ arrahmanu ala al-arshi istawa o ye nasu ye silamɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ nasu in faamu cogo la dɔw ye nasi in bila k'a fɔ a b'a hakika de kan dɔw ko n'o majazu don donc majazuya ani hakikaya dɔw sɔnna majazu ma dɔw ma sɔn majazu ma o fana kɛra sababu ye ka silamɛw fɔ ɲɔgɔn kɔ nasi caman faamuli la mais nin bɛɛ bɛ se ka dɔgɔya ni silamɛw sigira ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ka hiwaru k'u ni ɲɔgɔn cɛ ka dialogue k'u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn lafaamuya k'o kɛcogo la a b'a to différence min b'a ni ɲɔgɔn cɛ faamuya kɛcogo la nasi kelen na o différence bɛ dɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ Jalo n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ k'an dusukun fɔ ɲɔgɔn kɔ ka fara fara kɔlɔlɔ jumɛn b'a la kuranɛ ko fatafshalu wa tadhhaba rihukum an ka jamana kɔnɔna la bi bi in na silamɛya kɛlen don ballon de ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi bi la wallahi o ye tiɲɛ dɛ denmisɛnninw minnu tɛ diinɛ dɔn minnu ma diinɛ kalan i ye kuma faamuya u ka taasira tɛ diinɛ ye olu de bɛ silamɛya ta bi k'a kɛ ballon ye u ni ɲɔgɔn cɛ ka fili fili u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'i ta fɔ a la min ka di min ye i b'o fɔ a la parce que silamɛya kɛra fɛn ye fɛn min ni yɛlɛbɔnna fɛn dɔ bɛ yen an ka jamana kɔnɔna la o sɔrɔla mun fɛ o sɔrɔla parce que silamɛw dusukun fɔra ɲɔgɔn kɔ an ka jamana kɔnɔna la silamɛw de banna ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔna la donc valeur tɛ silamɛya la an ka jamana kɔnɔ bi ni valeur t'a la o tuma na maa mana wuli o b'i da don a la o b'i da don a kuma la mɔgɔw mana wuli o b'a kɛ ballon ye o b'a tirer ka taa nin kan in kɔnɔ nin b'a minɛ nin b'a tirer ka taa nin kan in kɔnɔna la silamɛya bɛ to tipo la kanw ni ɲɔgɔn cɛ la parce que silamɛw yɛrɛ ma valeur di u ka silamɛya ma ka valeur di silamɛya ma o jumɛn ye n balima silamɛ silamɛ de don hali n'i n'a ka faamuya fɔra ɲɔgɔn kɔ silamɛya baara kɛcogo la mais silamɛ de don ne balima de don n kan k'a défend n man k'a labila n man k'a kɔrɔfɔ n man k'a nɛni n man ka yɛlɛ réseau kan ka taa fɛn fɔ a ma min man ka fɔ a ma o n'a ɲɔgɔnnaw donc ni silamɛw y'o ko ni ɲɔgɔn cɛ bi n'i y'an ka réseau lajɛ bi bi in na hali bi yɛlɛ ka ɲɔgɔn nɛni e bɛ ka mɔgɔ min nɛni silamɛ de don
n'i y'a ɲini k'a dɔgɔya i silamɛya de dɔgɔya o i silamɛya de ɲini o e de ye valeur bɔ silamɛya la o e de ye valeur bɔ i balima silamɛya la o i ye valeur bɔ i ka silamɛya la o i ka silamɛya ye valeur minnu nati maa kan ka maa bonya hali ni silamɛ tɛ hali ni kafiri don i kan ka bonya min d'a kan i kan ka laharamaya min d'a kan i kan ka tɔpɔtɔ cogo minnu na silamɛya ye valeur minnu nati e de valeur bɛɛ piétiner ka taama bɛɛ lajɛlen kan donc n'i y'o kɛ maa wɛrɛ min bɛ yen nɔ o bɛ taama silamɛya kan silamɛw ka dusukun ka fɔ ɲɔgɔn kɔ silamɛw ka fara-fara a bɛ silamɛya de bafouer an ka jamana kɔnɔna la wa a ye silamɛya bafouer an ka jamana kɔnɔna la n'i bɛ réseau kan bi-bi in na maaw bɛ kuma la silamɛya kan maa minnu bɛ hali minnu tɛ silamɛ ye minnu jigo ɲuman t'u la minnu tɛ silamɛw ye minnu ye maalankolonw ye olu de bɛ kuma la silamɛya ka silamɛya jakabɔ mɔgɔw ɲɛna o sɔrɔla mun fɛ parce que anw de ye valeur bɔ silamɛya la anw de ye valeur bɔ an ka silamɛya la an ye valeur bɔ a cogo jumɛn na an y'an kɔ don ɲɔgɔn ma an dusukun fara ɲɔgɔn kɔ anw yɛrɛ fara-fara la bɛɛ taara i ka sira fɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn neni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn buruja jama min mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn buruja olu mɔgɔw bɛnnen don fɛn min kan valeur t'o la ala k'an bɛ sababu Jalo Cheikh Hussein min fɔ an bɛ min faamuya dɔrɔn silamɛ ye foroba ye quoi mais foroba min ala bilalen tɛ quoi ala bilalen tɛ a sécuriser le foro don n'o ye bɛɛ foro ye mais kogo kelen bɛ k'a kori fan bɛɛ fɛ a tigi ye ala ye nka a kalifalen don mɔgɔ dɔ la ɲɛmɔgɔw b'a la wa gardien fana b'a la ni donna fana a kɔnɔna na min bɛnnen na ni min bɛnnen tɛ sariya de b'a fɔ a la désordre tɛ yen quoi désordre tɛ yen mais an ye silamɛ kɛ ni min ye sisan i n'a fɔ foro don foro min labilen don kogo si de t'a la a ka di ye cogo min i bɛ don côté min fɛ min ka di ye tiɲɛni modèle min ka di i b'o k'a la silamɛ tɔgɔ la i bɛ taa cogo min ka di ye contrôle t'a la foyi t'a la aucune responsabilité silamɛ kɔnɔ o na ni problème ba dɔ de ye a ye min fɔ a kɛra sababu ye ka silamɛ yɛrɛ k'a mafiya quoi k'a madɔgɔya quoi pour ne pas dire k'a kɛra fɛn jasilen mɔgɔw bolo quoi ala k'an kisi a ma quoi o de kɛra quoi ala dun ko walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina n'i y'a mɛn ko bonya kɔrɔta k'o ye ala de ta n'a kɛra ani mu'minu minnu dara ala la ni ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye ka bɛn kelen kan ala ko kɔrɔtaw de ta diɲɛ fara lahara kan donc an ye diinɛ in kɛ diinɛ lɔfulen quoi an y'a kɛ diinɛ tiɲɛni ye o nana wele mun na mɔgɔ dɔ yɛrɛ min fɔla ka ban diinɛ in na an bɛ mouvement minnu ye bi maa minnu bɛ ka bɔ diinɛ in kɔnɔ u bɛ ka bɔ diinɛ in kɔnɔ n'a sɔrɔ silamɛw don silamɛ denkɔrɔw tun don n'u bɛ ka diinɛ attaquer bi a mouvement ka ca kosɛbɛ o sɔrɔ min fɔ o sɔrɔ nin fara-farali de fɛ ani interprétation ale ni fɔɲɔgɔn min b'an silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu hali maa wɛrɛ min bɛ fɛ ka don diinɛ in kɔnɔ bi n'ale yɛrɛ y'an ka lahalaya ye ale bɛ hésiter fɔlɔ quoi ni nin silamɛw ka lahalaya ye n bɛ siran a bɛ siran a kɛra sababu bi diinɛ fan wɛrɛw fɛ silamɛ kan ka yɔrɔ min sɔrɔ bi n'u y'o sɔrɔ diɲɛ bɛ se ka kolo suma diɲɛ bɛ se ka lafiya buna adamaden bɛ se ka nafa sɔrɔ i bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka balo hɛrɛ la n'olu ji o jamana donna na olu de bɛ ka siran silamɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan bi k'a ma sɔrɔ anw yɛrɛ ka kɛwalew fɛ i jaabi bɛ se k'a faamu ne ye silamɛ e silamɛ n'i to juma misiri de kɔnɔ ka na bɔmu don e la kabako da k'i to juma misiri de kɔnɔ ale ka seli de koyi ne ko n ye silamɛ e ye silamɛ i bɛ juma de ma kɔnɔ ala ka so yɛrɛ kɔnɔ ka na bɔmu don la ko ne min k'i kɛra silamɛ de nɔfɛ jugu bɛ se ka o diinɛ ye cogo di ka ɲɛ b'o diinɛ fɛ a tɛ se o adamaden bɛ ban o diinɛ de ma o hali an yɛrɛ ka denmisɛnnin minnu n'u bɛ ka wuli n'o ye denmisɛnnin fitinin ye n'u bɛ yɛrɛ comportement ye u bɛ wuli nin n'a hakilila dɔrɔn o bannen don nin diinɛ ma kosɛbɛ murutilen don a bɛ ka waleya min kɛ bi a tɔɔrɔ bɛɛ de bɛ silamɛya kan a degun bɛɛ de bɛ silamɛya kan a kɔlɔlɔ bɛɛ de bɛ silamɛya kan a bɛ kɛ sababu ka silamɛya feereli fan bɛɛ fɛ ka silamɛya koron fan bɛɛ fɛ ka silamɛya mafiya fan bɛɛ fɛ k'a ma jigin fan bɛɛ fɛ o taara wolo fɛn wɛrɛ tuguni o jumɛn ye silamɛw yɛrɛ mafiyara ko adamadenw yɔrɔ maa si ka bonya tɛ silamɛw kan maa si ka tanga t'u kan maa si fana t'u jate hali n'a sɔrɔ olu de ka ca ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan caya fu don quoi jɔyɔrɔ si t'u la nafa si t'u la wa ko o ko ka d'an ye fana a bɛ kɛ ka n'a sɔrɔ a bonya ma dɔ silamɛw kan wa o tɛ se k'a bali fana mun na n'o ye farafali de na n'o ye n'a sɔrɔ n'a fɔra ko jamana min ko 95% ko ye musulman ye kɔni ni ko min kan ka kɔni a kan ka filɛ kɔni jama fanba o kun kɛnɛ ye min an k'o dɔn kɔni an kana fɛn kɛ min bɛ don gasi la an kana fɛn kɛ min bɛ na ni basigibaliya ye an kana fɛn kɛ min bɛ na ni vraiment gɛlɛya ye jamana maracogo la mais foyi ka foyi t'a la i bɛ responsabilité de ma bi n tɛ silamɛw ɲɛfilɛ n tɛ suguya k'u ɲɛfilɛ parce que u tɛ yen n'u tɛ yen n b'u gasi se ka da kun jumɛn kama u yɛrɛ ma gasi da u yɛrɛ kama u baara ka d'u yɛrɛ la u yɛrɛ buruja kɔ k'u yɛrɛ kɛ maa fu ye u ye jaka b'u yɛrɛ la quoi donc on a ni problème k'anw yɛrɛ ma fiɲɛ quoi n'an tun jɔra sa an bɛ bonya sɔrɔ an bɛ karama sɔrɔ an bɛ wasa sɔrɔ an bɛ sabati sɔrɔ wa an b'an ka laɲini bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔ an ka diɲɛlatigɛ la an ka ɲɛnamaya bɛ k'an sago ye wa a na n'o problème ye kosɛbɛ kosɛbɛ n'o kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka na ni mun ye taali ɲɛfɛ a bɛ taa de diinɛ jugu ma ani maa wɛrɛ min projet wɛrɛ b'u bolo min tɛ diinɛ silamɛ diinɛ ye olu ka se ka marge sɔrɔ ka baara kɛ don o don ka taa fɛ
parce que olu b'an to ɲɔgɔn na a bɛ nin kɛlɛ nana dɔrɔn i bɛna sɔrɔ olu bɛ profiter ka baara kɛ ka taa fɛ i bɛ taa se yɔrɔ dɔ la i bɛna sɔrɔ don an tun majorité ye ni nana statistique kɛ i bɛna sɔrɔ o bɛna f'i ye ko Samo ye 20% ni Mali la bi koyi o kɛra 15% ni Mali la bi koyi munna parce que an y'an to sunɔgɔ la tɔ ninnu bɛ baara kɛ ka tɛmɛ an kan u y'an ka mɔgɔw minɛ bi je suis désolé k'a fɔ dɔ de bɛ k'a fɔ an ye waati laban in na ko basigibaliya min kɛra sababu ye sisan jamana kɔnɔ ni mɔgɔ déplacera mɔgɔ dɔw nana don mɔgɔw n'u hakili ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ ɲumanya k'u ye an bɛ dɛmɛ k'u ye u bɛ k'u b'u ka diinɛ na k'u hakili ko ka bɔ diinɛ na ko ka taa fan wɛrɛw fɛ ka taa fan wɛrɛw fɛ o problème bɛ ka poser munna n'a y'a sɔrɔ bɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn makara o n'a y'a sɔrɔ bɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'a y'a sɔrɔ bɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔlɔlɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka wuli k'a ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ ka dɛmɛ don a yɔrɔ la k'an ka jama projet ka jama in sécuriser ka jama in kɛ kuluba kelen ka ɲɛsin laɲiniba kelen ma o de tɛ yen bɛɛ ne tɛ yen au contraire bɛ baara dɔ kɛ ne tɛ yɛrɛ ka ŋaniya ye min baara in kana ɲɛ i bolo fewu ne yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ Jalo bɛ ka baara min kɛ wallahi diinɛ ko baara don ala ko baara don mais de fait que ne tɛ Jalo fɛ baara in kana ɲɛ Jalo bolo ni se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ka baara in cɛ n b'a tiɲɛ o bɛ se ka Mr Kalisu ni position dɔ la n b'a ka baara tiɲɛ mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ ne fana position fana b'a ka baara tiɲɛ an yɛrɛ bila kana sɔrɔ tigitigi ne b'a dɔn k'a fɔ baara min ka kɛ diinɛ ko a nafa bɛ silamɛw kan fan wɛrɛ fɛ ni n'an ka problème ye jamana in kɔnɔ k'an to nin na san ba kelen bilahi an bɛ segin kɔfɛ de hali ka to an ka position na an tɛ an ka position na dɛ fɛn min ka jugu n'a bɛɛ ye Jalo dɛ n'i ma taa ɲɔgɔn sɔrɔ i ka to i ka position na an tɛ ka segin tɔw bɛ ka dɛmɛ anw bɛ ka segin de an bɛ ka segin ni an ka silamɛya jateminɛ an ka sous-région silamɛya jateminɛ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ tɛmɛna sous-région bɛ an ka kalandenw ye o a bɛɛ d'an ka kalanden ye an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn a bɛ saba ni mɔgɔ min cɛ dɔrɔn Moritani da ni balo tɛ n'o tɛ a tɔ bɛ an ka kalanden hali t'an ka fɔ k'an ma jigin a tɔ bɛ an ka kalanden ye mais bi Jalo u tɛmɛna ka 500% u taara kan da an bɛ ti fankelen fɛ diinɛ ko la fiyewu an bɛ fo k'a waleɲuman dɔn an bɛna kuma di fɛn min ye nɛgɛjuru sira mɔgɔw ma miniti 15 bɔɲɔgɔn ka se ka don ka foliw kɛ n'a ma ɲɛ an bɛ baara min na nin bɛ Mali bɛɛ de concerné maliden ɲuman bɛɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen hali maa min tɛ silamɛ maa min bɛ bɛn fɛ a b'o tigilamɔgɔw concerné nɛgɛjuru sira ye 2 ye aw minnu bɛ jamana kɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira min na o de ye 78 68 70 14 aw minnu bɛ jamana in kɔnɔ yan o de ye aw ka nɛgɛjuru sira de ye 93 91 68 92 nin ye nɛgɛjuru sira 2 de labilalen bɛ aw ye aw ka se ka don ka foli kɛ nin waati in na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn kabini waati baara daminɛ fo kana se sisan an minnu bɛ k'a lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'a fɔ ye kɔrɔfɔw daminɛ an karamɔgɔba 2 minnu b'an bolo n'o ye Cheikh Al-Hussein Jakite ka taa se an karamɔgɔ Dr Hamza Mayiga u ka nin walawalali ne ni an caman bɛ na faamuyaw sɔrɔ a kɔ an sinsinnen bɛ ko dɔw ma o ko ninnu a ka ca Ala fɛ an bɛna a bila wala yanni welelikɛlaw ka don an karamɔgɔ aw ka kumaw kɔnɔna na aw ye kuma dɔ fɔ n'o ye k'a fɔ ko caman gɛlɛyaw la kɔfɛ kalan minnu bɛ na kɔfɛ kalan ninnu fana solution jumɛn bɛ se ka kɛ ko système ka se ka dabila k'an bila système kɔnɔ ni mɔgɔ taara kalan kɛ ka na Mali yɛrɛ kalan min i n'a fɔ a dawa kɛ cogo a diinɛ lase cogo o ka bɛn ni jamana yɛrɛ ye o bɛ se o fana solution jumɛn bɛ se ka k'o la o tɛ se ka ɲɛ fo gouvernement k'a sen don baara la fo jamana état an ka état k'a sen don baara kɛcogo la mɔgɔ min taara kalan kɛ Iran mɔgɔ min taara kalan kɛ Misira jamana kan min taara kalan kɛ Saudiya jamana kan min taara kalan kɛ Maroc jamana kan n'u nana u ka baara ye mun ye ka maaw wele ka na silamɛya ma Mali kɔnɔ o tɛ caman o weleli ka kɛ kelenya kɔnɔ bɛn kɔnɔ ɲɔgɔn faamu kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna la ka Mali yɛrɛ ka intérêt Mali ka maslaha o makara o tɛ donc kan ka mɔgɔw de fara ɲɔgɔn kan ni min bɔra Saudiya la min bɔra Misira min bɔra yan fɛnɛ la u man k'u da don diinɛ kɔnɔna la ka sɔrɔ jamana m'u fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ ka formation bɛ k'u kunna aw nana mais nin de y'an ka jamana ye an mago bɛ ka nin de préserver donc maa kana fɛn kɛ fɛn min bɛ jamana ka bɛn n'a ka kelenya ani jamana ka sécurité a n'a ka stabilité fɛn min b'o tiɲɛ a ye to an ka ɲɔgɔn majanya o la ka formation kɛ au moins san 1 ka kɛ formation na walima kalo 6 o kɛ formation na wajibikɛlaw ka former o la pour que u k'a dɔn n bɛ fɛ ka kuma min fɔ n'a bɛ tiɲɛli kɛ n ka jamana kɔnɔna la o kuma toli o de ka fisa n'a fɔli jamana k'i hakili to o formation na o kɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana sen bɛ sen belebeleba de b'a la n'olu y'u sen bɔ nin baara la baara bɛ tiɲɛ de siga t'a la jamana ɲɛmɔgɔw kan parce que ni diinɛ ko tiɲɛna jamana kɔnɔna la diinɛ mɔgɔw fɔɲɔgɔnya ba don n'u ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔna la u kɛra u cogoya ye jamana de bɛ tiɲɛ o
Siri not available. Avec guerre civile de jamana qu'on a. Jamana be tiré. Donc ni jamana tira. Not available. Donc état be no de ka jamana koloshi. C'est pas fou état là. Femme de so de jamana koloshi état kan ka sendu o barala. Ni ala sona. Voilà, inchallah. Donc le juru sala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Abu aw mabo tele la abu do baka tele son fana la. Basi tila ito ko ni jamu be kan wele ka bomi. Awa bismillah. Amina. Amin, amin. Amin, amin. Nala likira sonama amba nyini wele likala fanu be wele la ku so boka tele la min bato anga seka nyon famia docteur ni kuma yi emi mu fanyo ni kuma yi shakalo sen ya parti folofo il faut que formation de kake ni bora jinya fam wo fam fe ikera mawu mai ni bi la silike samia ka mali kono ama fa jiya fa rafele mali kono ya fika temesra do fe ka se ko barake asra folo ni mi hakilla yere ni min benente jamana yere village ani jamana yere culture ani dina kan ko orienter jamana kono wati faut qu'il do au programme de kono folo ni do no programme c'est que kaloro c'est que sangile anga dafa jamana do ba kew ou bien orienter ni kala wati ni orientation na autorisation fa bi soroka dima yamara dirima ki bi se ka barake ma mi bi ni bara damine ni jigata la ka fo bi se ka sigi ko formation commission do bi sigi senga ko ru wele kana ikara makoro ba chugu commission bi sege ka anke de moralité ku ka de ka doni yere damajira ana wa reality bi tawda tita na benenu autorisation bi defana ko bon et tu me almamela ko continue ka almameke et tu me ka wajula continue ka wajuli fe ibake ni minta ni majabala o majo ko ri ko ko ri jo ba kilena o ko fe ni ma mi so ba jie yoro ibi ka kuma fo ni autorisation tibulo o kan nyangi o kera ma o mai e kan nyangi o bara bisika sigi 5 ans autorité de biso ka o de fio autorité de o ko système ki biene mais o ko système ka hakla ni maundi o bisika programme di ne ka wodi mi fanga ere o bi tsiko kew ka so tulu bolo police tu bolo za tu bolo sona tu bolo o tsika mo shikaraba o lu da ngana nyima na ka fo ka mo wele ka tama ni hakli ni ko do o lu biso ko kere mais ni ma mi ni banka ke sans fanga tu bolo ki obligé faut état de ka jojo ka bulu di ho conseil islamique ma o kan se ka ke non c'est ma formation mi ke aflana ni autorisation ka diwajuli kelema ka papier du mani ba dira ka fo autorisé a sabana ni ma mi so so le ke bi nyangi fana ino be mine abise ka se ka so de ma abise ka problème baye no kere ba ambo be hakila minuna ni famia minuna ani basigi minanga dina barala aka chala fami se ka no bala ko se kan sen Chad jamana kan jamana to fo mani mais Chad jamana kan Chad au conseil islamique ya ti conseil na ka kurasiki kura min sigira état de yisindu barala ko Chad problème no dine ko problème yi abuna ko jugo ay Chad de problème chamana pour que ka dansi au problème là ko mamanga na misiri jo Chad kono ka bokena makana misiri jo Chad kono la ka soro au conseil islamique ma autorisation di kajo Allahu akbar kibala mamanga na kibe dawa ke kibe wajuli ke kata conférencier de ta kenema in jamana ina ka be fendo kana na ka kana kuma Chad islamique ka soro Chad au conseil ma autorisé ka ke Allahu ya ke dunyani parce que ibena kuma do fanga jamana kono la kuma mina nga jamana tabiya tebe hal nasu be ga islamiya kuma de fola mana nga jamana reality o tebe ananga jamana tabiya tebe ananga jamana kechugo tebe ibena nga jamana den kun kari nyogona ni ka wajibi ebe ka hera ni lanyina me ba so kuma fo chugo bi je kuma do la ebe jamana den kun kari nyogona ibe mado bo islamiya la ka mado bo islamiya la o baro mun be ka kela jamana mun kono la il faut freiner ça avec un galère pas de nous galère pas de ces mal islamiques anu bo de kono fana ambo galère de kono la akaka ni ko mun be ke jamana kono la c'est-à-dire anga jamana ka stabilité na anga jamana ka intérêt na anga jamana ka aywa basigi ango de makara anga jamana kono la
i faamuya o de makarani ye wajibi ye kuma dɔw la ka tɛmɛ hali k'a fɔ mɔgɔw ye ko ala ko tan ala kira ko tan sallallahu alaihi wasallam an ka hakili to an ka jamana la an ka hakili to an yɛrɛ la ne bolo an k'an ka baara kɛcogo an ka organiser an ka fanga don an ka baara kɛcogo la État man k'a sigi k'a bolo fila da sen kan ka mɔgɔw ye u bɛ ka baara kɛ silamɛya la n'importe comment bi a kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ n'o kɛra a kɔlɔlɔ ka bon silamɛw kan kojugu a kɔlɔlɔ ka bon État yɛrɛ kan a kɔlɔlɔ ka bon jamanaden bɛɛ lajɛlen kan parce que n'a taara exploser don min na ala k'an kisi o ye guerre civile de ye o parce que a kɔlɔlɔ bɛ hali mɔgɔ wɛrɛw a problème ye min ye a problème ye peut-être État b'a bila kɔnɔ ko laïcité kama ko m'u to yen ko laïcité de ye o faamuya de ye tiɲɛ ye mais en tant que État o kan ka fɛn ninnu vraiment ka organiser ka association islamique ni mouvement islamique dɛmɛ k'u yɛrɛ organiser règlement ka sɔrɔ ko la quoi kunfɛ kow tɛ quoi parce que jamana ka basigi Cheikh Aliou n'a fɔ jamana ka basigi de siri ma la fɛn dɔ bɛ yen n'an bɛ lafiya kɔnɔ an bɛ nɔgɔya kɔnɔ a bɛnnen don mais n'an bɛ gɛlɛya ni crise kɔnɔ o bɛnnen tɛ o mais an b'o réalité de dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen an ka jamana in kɔnɔ m'a fɔ sisan sinon waati kun kɛra a ɲinina i t'a fɛ a k'i dabɔ silamɛya ko la est ce que o de fana ma i ta boli k'a sɔbɔ silamɛw la parce que waati dɔw kun kɛra o de kun y'o don tiɲɛ ye jamana État ka kan k'u sen bɔ silamɛya kumaw la ani silamɛw ka ko dɔw la Jalo waati ninnu ye lagoya ni lafiya waati ye n'an y'a ye k'a fɔ tuma dɔ État bɛ se ka fili ka donni dɔ kɛ diinɛ kɔnɔ f'a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ dɔrɔn tiɲɛni bɛ fɛ ka don diinɛ kɔnɔ silamɛw bɛ se k'a fɔ la la an ka diinɛ de ye nin ye an tɛ fɛ an ka diinɛ ka tiɲɛ an tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka don k'an ka diinɛ ɲagami an bolo ayiwa aw ye État ye aw bonya b'an yɔrɔ vraiment an tɛ fɛ nin ko in ka kɛ an ka diinɛ kɔnɔ n'a sɔrɔ tiɲɛni bɛ ka don État ka gestion na mais ni tiɲɛni tɛ ka don État ka gestion na en même temps an bɛ situation ni crise de fana problème de bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini a taara ka bɛɛ bolo dabi bɛɛ kunna sigi bɛɛ kamana gannen don État fara jamanadenw kan a bɛ wajiba mesure forte de ka ta bi an ka se ka jɔ an jɔyɔrɔ la n'an bɔr'o kɔnɔ o fana relation wɛrɛ o fana bɛ se ka gérer tuguni n'an bɔra ni lafiya kɔnɔ ka lafiya sɔrɔ waati min ni lahalaya kura min bɛ na o lahara fana n'ala bɛ mɔgɔ min garijɛgɛ la o la k'a ɲɛna fana misiri jɔ ko la est ce que o bɛɛ ça c'est très très important ça c'est très important misiri n'a nombre fɔra i ye tuma dɔ la i yɛrɛ kun bɛ siran n'o dɔrɔn tɛ Jalo ne tɛ se k'a faamu ko ne ye silamɛ ko ye silamɛ ye ne ka na e fɛ ko Jalo n dɛmɛ i ka n ka misiri jɔ n ye anw ka misiri bɛ yen depuis san 30 an ka alimami bɛ yen k'a y'o bɔ yen n bɛ sɔrɔ k'aw dɛmɛ n bɛ na ni n ka alimami ye k'a sigi o tɛ se ka faamuya o caman de bɛ yan o de ka kɛ o ne bɛna dɛmɛ ɲini fɛ ko Jalo ala ye mɔgɔ k'i ye ou bien ONG dɔ b'i bolo ou bien association dɔ b'i bolo ala kama an dɛmɛ k'an ka misiri jɔ misiri bɔgɔ kɔrɔ an ka alimami bɛ yen depuis san 20 a bɛ k'a ka diinɛ kɛ magɛ si t'a la a ma foyi kɛ ka diinɛ tiɲɛ wa an ka danaya b'a kan an bonya b'a kan ayiwa ne b'aw dɛmɛ ka misiri jɔ mais fo alimami de ka bɔ yen ne bɛ na ni n ka alimami ye o tɛ fitina ɲinitɔ de ye cɛ bɛ ka siran fitina de ye o Cheikh Aliou Seni mɔgɔ de ye o mɔgɔw bɛ na ni fitinaw de ye o Maroc sisan Maroc État particulier tɛ misiri jɔ i t'a jɔ i tɛ se ka jɔ ayi wari tɛ bɔ kɛnɛma ka na ko mɔgɔ ka misiri jɔ yan nɔ wa particulier tɛ misiri jɔ i b'a fɛ ka misiri jɔ i bɛ taa wari di ministère des Habous de ma ministère des affaires religieuses i bɛ taa wari d'olu de ma n bɛ fɛ ka misiri jɔ a misiri norme ye nin ye n bɛ fɛ k'a jɔ nin cogo la n bɛ fɛ aw ka jɔ nin quartier masina la État de b'a jɔ ni État y'a jɔ État de bɛ alimami di min bɛ maaw lasiri o misiri kɔnɔ min bɛ kuma o misiri kɔnɔ État de b'o mɔgɔw di c'est pour préserver n'i y'a ye mankan wulila silamɛdugu caman na u b'a wele ko rabiul arabi o fɛn ninnu a ye arabudugu caman gosi bonya ma se Maroc ma parce que État sen de bɛ baara la État sen bɛ baara la État c'est un régulateur a bɛ kow labɛn de est-ce que i kuma faamuya i ye silamɛ ye i ka silamɛya bɛ kɛ cogo min norme ɲuman kɔnɔna la a b'i dɛmɛ i k'o baara ɲuman kɛ min tɛ dankari État la min tɛ dankari jamana la min tɛ dankari jamanadenw na a b'i dɛmɛ i k'o baara ɲuman kɛ i tulo bɛ kuma la donc État ye régulateur de ye ni État y'a sen bɔ a ka régulation na k'a bɛ ko bɛɛ to maaw bolo tiɲɛni bɛ na o État kan k'a sen bɔ État ni Haut Conseil kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔna la ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan État kan ka yɔrɔ min ta ba la k'a don ba la o ka fɔ a ɲɛna a k'o ta k'o don ba la Haut Conseil kan ka min don ba la Haut Conseil fana k'o don ba la mais u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ étroitement ka sɔrɔ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo pour que silamɛya ka se ka kɛ ko ɲuman et puis jamana kɔnɔdenw fana ka se ka préserver u ka intérêt ka se ka préserver ko ɲuman ni État sen bɔra o baara la o bɛ kɛ baara tɔ ka jɛ de ye a tɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma ayi komi an ka nɛgɛjuru sira tɛ ka sira sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini mɔgɔw fɛ an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ligne fila bɛɛ dayɛlɛlen don mais an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na a ka ca Ala fɛ fɛn min ye réseau kow ye gɛlɛyaw caman bɛ a la an b'o hakɛto ɲini welelikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ waati tɔ min
min tora an bolo an bɛna don kuma kuncɛ kumaw la an karamɔgɔ Hussein an ye fɛn caman fɔ nin waati in na n'a fɔra k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ ninnu kumakan kuncɛ kuma jumɛn de b'e bolo ka se k'i jɔ a kan ka ɲɛfɔli kɛ Mali silamɛw ye walasa laɲini ani baara minnu b'an bolo an ka se ka bɛn sababa la. n bɛ kuma fɔlɔ min fɔ o ye n b'a ɲini Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an dusukun jɛya ɲɔgɔn ye an k'an dusukun jɛya ɲɔgɔn ye an k'an dusukun jɛya an ka diinɛ ye an k'an dusukun jɛya Ala ye subhanahu wa ta'ala an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma. Allahu akbar. Appel min lancera an ka jamana kɔnɔ nin waati laban na ni Haut Conseil président y'a appel lancé k'a fɔ ko silamɛw k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma min tɛmɛna an ka ɲinɛ o kɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka page kura dayɛlɛ o ye bɛn page ye ani kelenya page ye an k'o page dayɛlɛ o de bɛ fanga don an ka silamɛya la o de b'a to an b'an ka silamɛya organiser ko ɲuman a bɛ anw nafa cogo min diɲɛ kɔnɔ a b'an nafa cogo min lahara a b'an ka jamana nafa cogo min a b'an ka jamanadenw nafa cogo min na a b'an ka jamana sankɔrɔta cogo min na an kan k'an ka silamɛya organiser ka bila o norme kɔnɔna la o appel min lancera ne b'a ɲini Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ i mana kɛ tendance o tendance la i mana kɛ i ye kalan kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i mana kɛ i bɛ ka taabolo fɛn fɛn défendre mais essentiel min bɛ yen nɔ n'o y'an ka silamɛya essentiel ye a ye to an ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan autour de l'essentiel o essentiel da la an k'o essentiel an k'o préserver an k'o kɔlɔsi an k'o makaran an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o essentiel makarani kama n'o kɛra o ye silamɛw ka bɛn ye o ye silamɛw ka kelenya ye an bɛ se ka bɛn ka kɛ kelen ye ka sɔrɔ an b'an ka différence kɔnɔna la e b'i ka mazhabu kan ne bɛ n ka mazhabu kan n tɛ dankari la i tɛ dankari n na min ye essentiel ye min b'an bɛɛ don silamɛya kɔnɔ an kɛ bɛ ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan autour de ça min b'an bɛɛ bɔ silamɛya kɔnɔ an kɛ bɛ k'o bɛɛ o bila an bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an b'a fɔ o de ma ko kelenya i ye faamuya an ka kɛ kelen ye dans la diversité k'a sɔrɔ i b'i ka mazhabu kan ne bɛ n ka mazhabu kan nin b'a ka mazhabu kan e b'i ka faamuya kan ne bɛ n ka faamuya kan ale b'a ka faamuya kan mais min tɔgɔ ye ko silamɛya jirisunba silamɛya juba silamɛya bakuruba silamɛya piliyeba a ye to an k'o de préserver o de ka fisa o de bɛ anw yɛrɛ kisi diɲɛ kɔnɔ a b'an kisi lahara a b'an ka jamana kisi a b'an ka jamana kɔnɔdenw kisi o appel min n'o lancelen don bi ni baara bɛ ka kɛ su ni tile pour que o appel ni a ka se ka waleya ka kɛ tiɲɛ ye ka kɛ waqiw ye a ye to an ka fanga don o baaraw la an ka ɲɔgɔn bolo minɛ o baaraw la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o baaraw la an yɛrɛ kama an ka diinɛ kama an ka jamana kama an ka jamanadenw kama wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Jakte ini baraji ala man bɛn n'an sɔgɔma jalo an bɛ ala fo ala subhanahu wa ta'ala ye bɛnsɛman caman di baara in kɔnɔ mais hakili jigin ka min na dɔrɔn an karamɔgɔ se Sherifu Usmani Malana Haidara ala ka si ni kɛnɛ ni lafiya d'an ma amin nin ye hami ye min a ye san caman kɛ a ka hami don a bɛ fɛ baara ka kɛ silamɛw ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ u ka bɛn mais hami nin waati mun de y'a kuma yɛrɛ ɲaga k'a wuli a ye taama dɔ kɛ an ka dafe jamana ninnu na nin waati laban ninnu kɔnɔ a ma tɛmɛ kalo damadɔ kan ala y'a don an garijɛgɛ la an mɔgɔ damadɔ an taara ci dɔ la yen k'a sɔrɔ o jamana in kɔnɔ Sheikh Hussein Tumara ne b'a la an'an balima wɛrɛw an ye su saba kɛ su saba don o don an bɛ bɔ hôtel la an bɛna karamɔgɔ fɛ yen an n'a bɛ surafana dun an bɛ heure fila kɛ heure saba kɛ an mɔgɔ damadɔ ye n'a bɛ sigi an bɛ kuma k'a fɔ a bɛ kuma ni hami dɔ ye quoi a bɛ kuma ni dusukasi dɔ ye quoi a bɛ kuma ni tɔɔrɔ dɔ ye quoi Mali silamɛw ka bɛnbaliya la quoi a b'a nin kan quoi a b'a nin kan a kɛ i n'a fɔ ala ye ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya mais fɛn kelen min tora a yɛrɛ ka projet la n'o ma kɛ o de ye silamɛw ka fara de a ma se ka dan sɔrɔ o la fiyewu a b'a comparer jamana wɛrɛw ka lahalayaw la e k'a filɛ nin ye ninnu t'an bɔ foyi la n'o tɛmɛna kan ko bɛɛ lajɛlen la k'a ma sara dɔrɔn u bɛnnen don dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ
mun b'a yɛrɛ fana bali ka bɛn est ce que diinɛ bɛna to nin cogoya la ka jamana kɔnɔ ni nin y'a dira a sini laban bɛ kɛ cogo di a bɛ kuma kɔ i bɛna sɔrɔ mɔgɔ dɔ min a touchelen don fo k'a fɔ k'a touchelen don a dusu tɔɔrɔlen don fo k'a fɔ k'a dusu tɔɔrɔlen don kala b'a nin kan quoi i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a lafiyalen tɛ fewu fewu an bɛ kuma nin kan waati bɛɛ nana kɛ min kan k'a fɔ ko ka wuli ka jɔ de kɛ ni minnu b'a faamu olu bɛ tila k'a faamuya mais baara in man kan ka bila tuguni nin y'a waati ɲuman ye o hakilila in taara yamaruya dira ko baara in ka kɛ ala fana y'a kɛ i n'a fɔ bɛɛ fana tun sigilen don k'a makɔnɔ quoi parce que an sera an danna an kɛɲɛna o maa maa ɲɛna k'i bɛ se k'a sɔrɔ k'i tɛ se i seko banna ka ban bɛɛ bɛ tiɲɛ quoi kunnasini nana kamanagan nana an bɛɛ regretter sa an bɛ fɛ sisan an ka solution sɔrɔ bon ale appel lancé a bɛnna waati fana ɲuman ma mɔgɔw wulila k'u bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔw wulila k'u bolo di ɲɔgɔn ma baaraw nana kɛ a fana ma a ka suguya filɛ a ma ka bonya n'a ka cadre filɛ a wulila ka don maa minnu kan jaw la a yera o y'a ye min nana jaw sira fɛ ani min mana jaw sira fɛ n'a donna gundo ni bange la n'a taara olu fɛ o ka ca a ye mɔgɔ ci maa minnu o ka ca bɛn sara nɔfɛ k'a kɛ a ka hami fɔ conseil islamique la a ye sigi an ka réunion kan ka commission sigi n'a bɛ wele cogo cogo n'a dɔn ta ni lase bɛɛ lajɛlen a b'a dafɛ baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ dɔrɔn o de ne ka hami min tɛ dɔwɛrɛ ɲin'a la o kɔ a y'o baara min kɛ ale de b'a sara hɛrɛ la ale de b'a sara hɛrɛ la baara in fana nana kɛ ala y'a kɛ baara in kan ka reposer maa minnu kan o ye dɔnnibagaw ye ani jeunes ye dɔnnibagaw fana fɔla ka fɛn in faamuya parce que ale kɛra ko sɔrɔ sinfa ni min ummati iza sɔlu sɔlu hannas wa iza fasalu fasadu nas a ko jabakuru fila b'ale ka manto la n'olu ɲɛna tɔw ɲamada yɔrɔ do tɔw bolo de si tɔw fana bɛ ɲɛ ka da u kan n'olu siyɛna fana olu de ye ɲɛmɔgɔw ye olu de tɔw ɲamada yɔrɔ cɛw mɔgɔ fana bɛ tiɲɛ ka tɛmɛ ka da olu fana kan o joli o ye ala y'a ka diinɛ faamuya di mɔgɔ ma n'o ye dɔnnibagaw ye ani mara ala y'a kalifa maa minnu na diɲɛ in kɔnɔ yan o ye yɔrɔ ye donc faamaw ka côté b'a la dɔnnibagaw ka côté b'a la dɔnnibagaw ka côté fɛ o bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi kosɛbɛ o bɛ k'a faamuya ni dɔnnibaga minnu bɛ yen n'u y'an ka ɲɛmɔgɔ n'u y'a faamuya a ka mɔgɔ kɔmɔgɔ ma k'a faamuya parce que ne bɛ kɛ essuyer de karamɔgɔ ye ne dannen bɛ e la ne bɛ ka n ka danaya minɛ e de bolo ne ko n ka taa sira min fɛ n bɛ t'o sira de fɛ o siga foyi t'a la o bɛna sɔrɔ maa ba kelen bɛ yen maa miliyɔn kelen bɛ yen i bɛna sɔrɔ bɛɛ tugulen bɛ ala yɛrɛ ta kɔfɛ o tugulen bɛ mɔgɔ kelen de kɔ n'ale y'o d'an tɛ ka taa fan bɛɛ tɔn bɛ taa donc ɲɛmɔgɔ ninnu de kan ka jɔ u jɔyɔrɔ la bi an ka force kɛ kelen ye ka kuma ɲuman fɔ ka ŋaniya ɲuman ta ka wale ɲuman kɛ walasa kɔmɔgɔw ka se ka bɛn an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la ala y'a kɛ a filanan ye nin jeunes fana nana fara ɲɔgɔn kan taarifu dɔ kiriyara n'o ye taarifu sababu ye taabolo bɛɛ lajɛlen ka jeunes b'a la minnu tun tɛ se ka hali ka bɔ bɔrɔn kelen fɛ ɲɔgɔn fɛ hali bɔlen kelen fɛ ka bɔ bɔrɔn kelen fɛ tɛ bɔ kelen kari kelen fɛ olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ bi salle kelen kɔnɔ bato kelen kɔnɔ k'u bolo don kunan kelen na ka segin ka baro kɛ ka masala ka nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakililaw partage u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye tahalufu mɔgɔ ye taabolo bɛɛ lajɛlen b'a la jeunes kunda u yɛrɛ nana bɛn min kan k'u ka formation kɛ ka caya ko caman bɛ yen ne ɲɛna b'a dɔn ja ne de m'a faamuya ja ne bɛ ka jaabi akisɛri min ye ne de m'a faamuya ja ka dalilu b'a bolo sɛgɛli ne bɛ ka akisɛri min k'a kelen na ja tiɲɛ tɛ a bɛ tiɲɛ kan ne de m'a faamuya dɔrɔn an ka sigi an ka partage ani ɲɔgɔn cɛ an ka sigi an ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma an ka sigi an ka débat kɛ an ka sigi an ka masala an ka ɲɔgɔn dafa dɔn an ka ɲɔgɔn dafa ko dɔ ni faamuya la a bɛ gɛlɛya caman bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan nana kɛ ko k'o baaraw kɛ ka formation fana jakubaya tuma bɛɛ fangakara ko ma ka jɛ ka activitéw kɛ ɲɔgɔn fɛ activité min bɛɛ lajɛlen bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kan kelen fɔ activité min na bɛɛ nana k'o kan donc nin ye ko kumaba yɔrɔ ye ko bɛna kuncɛ yɔrɔ jumɛn a fɔra meeting belebeleba min bɛna kɛ n'a annonce bɛna kɛ a ɲini bɛ sisan ɲɛmɔgɔ bɛɛ fɛ bɛɛ ka y'a kan maa o maa ye leader ye maa o maa ye alimami ye maa o maa ye dɔnnibaga ye maa o maa ye wajilikɛla ye i ye lasebaa ye i ye seku ye mukadamu ye titiri fɛn o fɛn b'i la ala de y'o titiri di ma o y'a sɔrɔ diinɛ de tɔgɔ la i ka na ala ka kɛnɛ kan kira ka kɛnɛ kan silamɛw ka bɛn kɛnɛ kan Mali kɔnɔ an ka kuma ɲɛmɔgɔ de ka kuma si to an mago b'o la u ka kuma kumɔgɔw fɛ u bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a jira k'a fɔ min tɛmɛna o banna chef kuma de fɔ o ka bon dɛ k'ale ye fɛn kɛ maa o maa la n'a ka kuma ye maa o maa tɔɔrɔ a ka ti maa o maa tɔɔrɔ ale yafara bɛɛ ma ala kama bɛɛ de ka yafa ma bɛɛ hali n'a ma bɛɛ b'a kama koyi a ka kuma yɛrɛ cogoya fɛ dɔrɔn ni maa min y'a faamu ko kuma bɛ e de ma ni mɔgɔ min y'a faamu k'a fɔ vraiment a donni kɛsira kuma kɔnɔ ka n'a sɔrɔ a t'i bɛɛ t'a ka programme kɔnɔ bɛɛ ka yafa ma ale yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ale bɛ ɲɛmɔgɔ bɛ ale yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ wajibi an tɔ fana bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sɔn ale fana ka yafa ɲini ma an fana ka yafa ma a fana ka yafa an ma donc n'o de kɛra n'an ɲɔgɔn minɛ o kɔnɔ bɛ an bɛ fanga sɔrɔ jamana in kɔnɔ n'an ɲɔgɔn minɛ o kan an bɛ fɛ ka Mali dɛmɛ ka bɔ crise min kɔnɔ walahi an bɛ se ka État dɛmɛ ka bɔ crise in kɔnɔ an kelen ye gɛlɛya min filɛ ka don an ka diinɛ ko la ka bɔ kɛnɛmala la ka bɔ fan wɛrɛw fɛ n'an ɲɔgɔn minɛ walahi ni gɛlɛya an bɛ se ka solution sɔrɔ a la an bɛ se ka solution sɔrɔ a la sigikafɔ bɛ se ka kɛ kuma ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ k'an bɛ ka segu bɛ se ka boli bɛ se ka kɛ min b'a to gɛlɛya in bɛ ban pewu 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 jamana bɛ bɔ gɛlɛya in kɔnɔ jamana bɛ lafiya sɔrɔ mais k'a to an fara fara de ne bɛ position dɔ la e bɛ position dɔ la ne t'a dɔn min ye gɛlɛma ye min finma ye min
bilenman ye min nɛrɛguma ye ne t'o dɔn an bɛɛ sigalen don ɲɔgɔn na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn t'u ma foyi tɛ ɲɛnabɔ kɔnɔ dɛ a tɔ bɛ dibi ka taa fɛ de a tɔ bɛ koron ka taa fɛ de a tɔ bɛ cunna ye Ala k'an kisi a ma yarabi Ala ka ɲɛ ka d'a ma an karamɔgɔ an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw yɛrɛ kana an ka wele kan jaabi an b'a dɔn k'a fɔ foyi de ma kɛ ni silamɛya tɛ ka tila ka na ni heure fila ka i sigi ka wuli walawalali kɛ an b'a dɔn a ma nɔgɔ mais Ala de b'aw sara Mali silamɛw jigibaw kan u dalen b'a la k'a fɔ k'aw to yen aw seko n'aw dɔgɔ a ka ca Ala fɛ laɲini ye fɛn min a bɛ sabati wa mɔgɔ caman de bɛna faamuya sɔrɔ ni walanda in na sabula an bɛna taa ni ka segin ka caya jɛmukan in min b'a to mɔgɔw ka se k'a lamɛn ka caya maliden bɛɛ ka se ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ a la an ka fara ɲɔgɔn kan o conseil kɛlen don ka baara min boloda n'o ye le 2 mai a kɛlen don ka wele bila bɛɛ ma palais de la culture la mɔgɔw k'u hakili to o fana la a ka ca Ala fɛ a don bɛ kɛ donba ye soir la Mali kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala k'an si jɔ k'aw fo ka haut conseil jama bɛɛ lajɛlen fo aw tɔgɔya la o conseil ɲɛmaaba n'o ye Seydi Cheikh Ousmane Marane Hayidara ye k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn a yɛrɛ ko ŋaniya ɲuman min bɛ ko in na an dalen b'a la a bɛ ɲɛ ani maa ɲuman minnu bɛ yen n'u ŋaniya ɲumanw b'o la u bɛɛ kama Ala bɛ sɔn ka ko in ɲɛ Ala ka ko in ɲɛ ka hakɛto ɲini an balima minnu fana kun kana ka don ka weleliw kɛ ka hakɛto ɲini fɛ ni Ala ni kira sɔnna a ma sigiyɔrɔw bɛ se ka ye yen nɔ ni Ala sɔnna a ma aw fana ta ye min ye an bɛ nɛgɛjuru sira d'aw ma aw ka se ka o bilasiraliw kɛ an bɛna aw bila yan ni Ala ni kira sɔnna a ma sigida wɛrɛw bɛ yen inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigida wɛrɛw la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala an ka bɛn an k'an tegiri ɲɔgɔn ma Ala ka jamana sumaya an ka bɛn silamɛw yo a ye kan ka bɛn an ka sabali sun ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala diinɛ na an ka bɛn an k'an tegiri ɲɔgɔn ma Ala ka jamana sumaya